Chérifula filɛbagaw an bɛ aw fo ka walima dɔn Mali kɔnɔ yan fo Mali kɔ kan ka a bɛɛ lajɛlen fo kari o kari sofanatɔ mana dun an bɛ fasodenw wele o bolo da don faso kuma na bi su na an bɛ Ala fo kosɛbɛ maa fɔlɔ o jɔ o ye an balaka ye jɔn don Madame Maïga Ale Maïga n'i y'ale ko fɔ elle est la présidente des femmes du mouvement la plateforme de l'accord d'Alger signataire Madame Inichou folikan jumɛn b'o ka lase Chérifula filɛbagaw ma nse alhamdulillah n bɛ fɔ alhamdulillah rabbil alamin parce que nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ka wɛrɛ nin kɛnɛ kan mais bi de Ala y'a nɔgɔya ne ye donc n bɛ Chérifula télé n bɛ a jamakulu bɛɛ fɔ n bɛ barika d'u ye parce que adamaden n'a y'i wele k'i ka na n ka kuma a y'i jate de donc aw ni ce n'o bɔra yen maa filanan o tɛ maa dogolen an mago mana jɔ la waati o waati ale fana bɛ na mun ye Abulaye Touré Abulaye Touré ale ye jɔn ye chef service de renseignement Touré i ni su folikan jumɛn b'o ka lase Chérifula filɛbagaw ma bon kɛlɛ aw ni su Traoré n ka foli bɛ aw yɛrɛ ye fɔlɔ n ka foli bɛ Chérifula télé filɛbagaw jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen si vous me le permettez mais an ka jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye i b'i kan kɔrɔta kosɛbɛ an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Ala min ye nin kɛnɛ yira n na ka se ka kɛnɛ in an ka se ka a waleyaw kɛ k'a sɔrɔ an ma don maa jigiya kɔ maa gasi la parce que a fɔra ko an ka na jamana kunkan kuma de fɔ jamana kunkan kuma an k'a fɔ k'a sɔrɔ an m'a fɔ ni nkalon ye an m'a kɛ ni kalabanciya ye an ka a ko dogolen tiɲɛ dogolen an k'u bange maliyɛnw ye u ka se k'a dɔn minnu dogolen bɛ tiɲɛ min dogolen bɛ maliyɛnw na voilà o de donc an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Merci beaucoup monsieur Touré maa sabanan o jɔn ye o ye Alassane Oumar Maïga ye n'i ko Alassane Oumar Maïga membre des cadres concertation des ressortissants de la région de Ménaka monsieur Maïga i ni su folikan jumɛn b'o ka lase Chérifula filɛbagaw ma an su Bokele n bɛ Chérifula mɔgɔw bɛɛ fɔ n k'u waleɲuman dɔn tiɲɛ tiɲɛna k'an wele nin kɛnɛ in kan o ye fɛnba ye parce que kɛnɛ in bɛ kɛ sababu ye an bɛ min dɔn jamana ko kan an k'a fɔ jamana y'an ta ye foyi t'an bolo jamana in kɔ an tɛna se ka jɔ nkalon kan ni nkalon ye fɛn fɛn jɔ a nkalon kelen bɛ tila ka dilan an b'a la deli Ala ka nin sababu bɛn Ala ka jamana in kolo suma Ala ka jamana in bɔ dingɛ in na an bɛ tâche bila kɛ ka ɲɛsin vraiment mɔgɔ fɛn fɛn min y'an kɔ sini vraiment Ala an b'a fɔ Ala ka hinɛ o la ka yafa k'u ma Ala ka saya k'u ma lafiya ye vraiment Ala ka mɛn ka saraka bɔ yen merci. Merci beaucoup maa naaninan o ye Ismaël Berté Ismaël Berté maa dogolen tɛ waati o waati n'a mako b'a la a bɛ na Berté i ni su folikan jumɛn b'o ka lase Chérifula bɛɛ ma. Bokele ni Traoré an su n b'aw fɔ n bɛ Chérifula télévision baarakɛla ni aw ka président ani Chérifula filɛbaga bɛɛ fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o tɛmɛnen kɔ je mɛ sɔrɔ privilégié la parce que n tɛmɛ o tɛmɛ Mali kɔnɔ n bɛ bɛn aw ka émission dɔ ma émission ni a bɛ n wele a kɛnɛ kan n welela émission fɛn fɛn kɛnɛ kan je suis que vraiment Chérifula lajɛra et puis mɔgɔw ye faamuya caman sɔrɔ a émission kɔnɔna la donc télé in lajɛbagaw fana an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ba las'u ma parce que émission in bɛ daminɛ retard la dɔɔni jamana dɔw kɔnɔ mais néanmoins hali sisan i yɛrɛ y'a ye dɔw bɛ k'i wele n'a sɔrɔ a ma daminɛ ça veut dire que an bɛ foli bila aw minnu b'a animé ma a k'aw cɛsiri baara in na halisa donc ka tasi bila kɛ komi frère y'a fɔ cogo min na Mali ko in kɔnɔna la tenidonna o civil o fɛn fɛn binna Mali ko in kɔnɔna la Mali kunko la Ala ka bɛɛ dayɔrɔ sumaya Ala ka jamana k'a kolo suma o de folikan bɛ n fɛ ka se bɛɛ lajɛlen ma. Merci beaucoup monsieur Berté n jɛɲɔgɔn Aboubacar Traoré Enfré Zana tigi bi su na Zana jumɛn de bɛ bi. Bokele an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na u b'a fɔ bamanankan na an sen tɛ basa kɛlɛ la o y'a ye ma boli k'i kun si ma ye bi an bɛ foli bila bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan
an b'o fɔ ko waleɲuman dɔn donc bi su in na an bɛna baabu kɛ fɛn min kan sa o ye lakanabaliya min b'an ka jamana kɔnɔna na nin wagatinin na donc a sɔrɔla cogo jumɛn na a tagabolo bɛ cogo jumɛn na bi bi in na a bɛ yanka jumɛn na an da bɛna don o de la k'o walawala jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a cogoya min na. D'accord. Boubacar, merci beaucoup. Sani an ka kuma an b'a daminɛ ni an balaka ye madame Maïga Adle Maïga tiɲɛna an b'i fo ka segin k'i fo tuguni mais bi an y'a ye comme jɛɲɔgɔnkɛ y'a mun fɔ l'insécurité vraiment bɛɛ yɛrɛ dabali banna mais kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ kɔrɔn fɛ centre fo kɔrɔn fɛ e yɛrɛ mun ye muso ka ɲɛmɔgɔ ye e bɛ se ka mun de fɔ nin kan. Alhamdulillah rabbil alamin ya on wele ko ngal lakandeli ko fo bi ni nana de lakandi kuma yi muso kan ka kuma parce que anya victime folo yi segen wo segen min be no bi muso de ba santi ko sobe parce que ande ciow de be ba ande de be ba mbal ma kew de be ba ni geriya wo geriya be no bi muso de be kay ko sobe donc halbi men kan fara impre nécessaire non ka ya rabbi ala ka jisma ka furaye ya rabbi ala ka jamana basigi ala ka here kanye ala ka mbo shetana kono ya rabbi ala ka mbo shetana kono femi be no bi amadu go mo shida geliya bade be no bi wati ga be den ko jugo la kanda balia abe no bi surtout ne be besoin min là je suis de la région de Menaka bi la fierté no bi la fierté no sini bien be badon ko la parce que bi c'est ka hali kun labo ke beta sugula modo bingali ka do bis fenga abe mu cida donc vraiment jamanay abe do wu fe jamanay fo mo ke bara chogo laje chogo mi mo bu bol di ñogoma ka se ka di ñogonye pour que jamanay kana bi dongo do anga nyamgo be kulera ko ça ne va pas il faut que nyamgo ka mais ça ne va pas ko bebe damna ni menakay be badon ko ni mali be bindra be damna ni menakay ate binganza parce que gundo dogulne ala de bado ko bebe damna ni menaka mali bini wo bini abe damna ni menaka o te ke ganza yi pour que ka don ko ne yayi o tigi be ka fo ayo koroshi ko de be kaya ayu lame doni mo ka don fara ni menaka bina ba mo ko be binde o de kama nimba me mo ba foko la crise du nord abe dire la crise elle n'est pas seulement du nord yoro beredo la crise Sahel beredo crise fem be menaka be yamba mo ko fem mi yan soro menaka be mo ko ka soro o ko ni mo bete danai fem mi yan jawili menaka ba mo ko fana o jawili be nawo donc la crise là elle est populaire beredo be kangan ka wili ko bodi nyogoma ka la jenu be se ka kala chogomi ko hakli fara nyagonka ko effort ki o ka do dakelen fe ka bo dakelen fo parce que mo chite se ko lay kelende namma deme namma fara nyagonka ka deme ananga nyemo nanga keleke kew parce que moi je suis déjà des moments signataires amanga armée deme anga tegal nyogoma anga ko to nyagonta la adamandala de voilà. D'accord, mais madame Ekosan, ou Abebe Demne Minaka, mais pourquoi Abebe Demne Minaka, mouiller le bi Minaka, et puis à fond, Minaka, pourquoi Abebe Demne Minaka, parce que, comme je l'ai dit, Bébé Minaka, en fait, depuis démocratie, n'a phobie, mon clé de Minaka Kona, mon clé de Minaka Kongan Kofo, Abebe donné de comme au nord. On impose des gens. Je ne sais pas, depuis démocratie, pour moi, l'élection de nord là. Mon clé de Surandi Kabla Mokuna. Ni Ayabla tableau Minka Kobetote. C'est pas normal. Oh, moi, du mai. Oye, Anga Nyamro, Kafuku, Bafoko, Anga, Imono Kalamobia, Kafoko, Anga, Duguti, Anga Fochogomi. Anga, no, Anga chef traditionnel. Anga la de la Tigou. Ulu de Bolo. La de la tigri no ko be bodu bulu kuma be kenu klendi fembe fodema ne man banku kuma kana kenu yede parce que ala de yu bonya ni ala ya mo men bonya se ka bo wala o de kama o don o ya fem la boka foko la de la tigri u bena u do kalwa u bela u ka u budo ka u condition be créer ku dabo politique la
o de ɲɔgɔn tɛ n'u kɔni sera k'o kɛwale k'u ka duwaw bɛɛ d'u ma k'u san kɔrɔtan k'u yanga mais u da a ka se ka bɔ politique ko la parce que i tɛ se ka kɛ chef traditionnel ka politique kɛ ayiwa janfa in fana fɛn fɛn min bɛ kɔrɔn fa a ɲɛmɔgɔ kelen kelen de bɛ nin janfa kɔrɔ i kana janfa i kana yiri ɲɔrɔ si la ko ko min bɛn kan fɛn fɛn min bɛ kɛ ko yɔrɔ la u b'a dɔn n'u ka dugu cira u b'a dɔn n'u ka dugu wulila u b'a dɔn fɛn fɛn min na kɛ u ka yɔrɔ la u sen b'a la u sen b'a kɔnɔ u bolo b'a la a bɛɛ i kana da mɔgɔ si kun kan u bɛɛ de b'a kɔnɔ ni janfa u b'a la bi u b'a la sini ayiwa adamaden min bɛ cu fɔ i bɛ ca fɔ a ka ko ka gɛlɛn dɛ mɔgɔ u b'a cu u b'a ca kuma bɛ d'u ma fɛn bɛɛ bɛ sɛrɛ u de la fɛn bɛɛ bɛ fɔ olu de ma fɛn foyi tɛ b'u ta la Mali bɛ se ka bɔ dingɛ la cogo jumɛn a ka gɛlɛn dɛ mɔgɔ min bɛ ka wɔsi san kɔrɔ i bɛ se ka wɔsi cogo ye jɔn donc an b'o gɛlɛya de la bi d'accord d'accord Bakar ni an balaka ka kuma ye a ye walawala sama kɛ ɲakili la k'a fɔ lamɛnkɛlaw bi n y'o de fɔ ani filɛbagaw sunna baro ka di parce que vraiment a ko ka ca i y'a faamu mais an balaka ye dɔɔni fɔ an bɛna sigi ka na a kɔfɛ n'o bɔra an bɛna Ablaye Touré fan fɛ e y'a jira k'a fɔ ko tu es chef de service de renseignement bon a ka tɔn na ne m'o yɔrɔ dɔ faamu dɛ chef de service de renseignement ça veut dire quoi? D'abord, je suis un homme à double casquette. Je suis un triple casquette. Je suis le conseiller de l'état-major. Je suis le chef secrétaire permanent. Et je suis le chef de service de renseignement. Je suis moi qui est, c'est-à-dire, né de Kabaraye, car renseignement yini, à Fima Nadjema. K'a da nga état-major mɔgɔw kiba kilo kɔrɔ ni taabolo walew minnu bɛ ka taa juguw fɛ ani du kɔnɔna yɛrɛ la an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamu min ye jamana kunkanko kan ko ye k'a da an ka mɔgɔw kilo kɔrɔ ni sira min kan ka taa la o sira ka se ka taa. Ok, mais sisan comme madame Maïga y'a fɔ ale ta a bɛ région de Menaka ale b'o de dɔn maintenant sisan a ka tɔn nin a bɛ yɔrɔ jumɛn de? Eh bien, Hadaye Maïga tɛ Menaka dɔrɔn dɔn Hadaye e yɛrɛ ko Hadaye Maïga c'est pour te dire que Menaka dɔrɔn ta tɛ. Maintenant, nous on couvre de Mopti jusqu'à Lamzanga en passant par Tombouctou. K'a taa Mopti fo ka taa bila Lamzanga an ka mɔgɔw minnu tun bɛ Menaka depuis 2014 an ye olu la replier ka na n'u ye Gao dans la région de Gao plus précisément dans le cercle d'Ansongo. Donc an b'a taa Mopti fo ka taa bila Lamzanga en passant par Tombouctou, Gao. Donc ça ici moi j'ai bien compris monsieur Touré, le débat est très intéressant, c'est-à-dire que aka association mouvement ni il y a femme ça. Donc ministre en quelque sorte. Pro-gouvernemental, il va faut qu'à bon, non, voilà. C'est très important. Ok, donc d'accord, mais en bas, il faut comme la canabalia, vraiment, à Tessera, mais nous n'avons ni quoi. C'est capable. En bas, Borokan de Laya, Minya Iraka, faut qu'on ait un fou, un gana malo, un gana sra, un gana annen kulu. La cana, à Tesseka ke, na make à Ketchogola. Parce que Malmamso Boraga Fossa. D'abord, yani angata nyini fa wara fa anga nyira bakun laje folo. Amenu ba foko anya faso denwi. Akera ifama yo. Akera imilis pro gouvernemental yo anga nyira laje folo. Anga ke walo laje folo. Anga nyemaw sanfe angu ka ke walo laje folo. Jamana nyani bebe yenoti. Ate ka bɔ kɛnɛma aba an yɛrɛ de ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a mɛn basa dɔnna kɔkɔ la kɔkɔ pɛrɛnna de ni kɔkɔ ma pɛrɛn basa de don a la Mali problème est que au Mali n bɛna fɛn kelen f'i ɲɛna bi bɔ kelen Mali kelen de ko n'i b'a ye Sirasiu Ke a ka kɛlɛkɛminɛn min bɛ d'a ma a b'a ta ka taa fɛrɛ jugu ma awɔ
Ni ye gundo ba ye dɛ. Ba dalu b'i bolo. A bɛ kɛ jamana in de kɔnɔ. I t'a mɛn jamana si la k'a kɛra mais a bɛ kɛ jamana in kɔnɔ. N bɛ se ka exemple 200 d'i ma. Malien dɔrɔn de la, Mali dɔrɔn de la i b'a ye o bɛ kɛ. Parce que comme je l'ai dit, n y'a fɔ nin plateau in kan ka tɛmɛ. C'est-à-dire conviction tɛ yen bilen. Bɛɛ nana sarasiya kɛra sarani tayɔrɔ de ye. Jamana tiɲɛni fɔlɔ a bɔra yen nɔ de. A filanan an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ k'a lajɛ an ka duguw la ka taa Bamako y'an yɛrɛ parce que an balimamuso y'a fɔ sisan bilahi Bamako est plus menacé ka tɛmɛ Gao ni Mɛnɛka kan. Sécurité foyi, on vit dans l'insécurité totale à Bamako. Bamako, c'est l'insécurité totale. Nka n'i ye Bamakokaw ɲininka kɛlɛ bɛ kɔrɔn fɛ u b'a fɔ kɔrɔn fɛ kɛlɛ ou bien u b'a fɔ centre la comme si l'exemple est typique. Bamako ya attentat joli de kɛra Bamako ya wa hali sini an ma tila comme je le dis n y'a fɔ yan ka tɛmɛ parce que lakana kan ka taa cogo min na a tɛ ka kɛ ten. An b'a fɔ une puissance, l'armée monte en puissance mais o puissance in Bamako de don parce que c'est politique. Tant qu'il y a la politique dans le fait an ka baara nafa foyi t'a la. Fo politique de ka bɔ baara bɛɛ la ka baara kɛ n'a kɛcogo ye. O gɛlɛya de b'an kan o de kosɔn an ka insécurité in a dɛsɛlen bɛ ka ban. N'i y'a lajɛ filanan point filanan insécurité kan n'i y'a lajɛ il faudrait que Maliens k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye a ta bi Mali dugu la Maliens denw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. Maliens denw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. Ce qui veut dire que n'i ye Gao ta tiɲɛnikɛlaw minnu bɛ Gao normalement ne kan k'u bɛɛ dɔn ni ne mun dɔn ne tɔɲɔgɔn dɔ kan k'a bɛɛ dɔn. N'i ye Mɛnɛka ta la même chose, n'i ye Bamako ta la même chose, n'i ye Kulikoro ta la même chose, n'i ye Kucala ta la même chose. Mais qu'est-ce qui se passe? N'i y'a ye gɛlɛyaba bin c'est parce que Bokele ne tɛna se ka taa mɔgɔ minɛ ka taa ou bien ka taa ko fɔ ko a ye taa karisa minɛ kɛwale jugukɛla don u b'o tigi minɛ qu'est-ce qu'ils font sini u bɛ tila ka na i n'o tigi bila en confrontation ko e de y'a kɛ n'a tigi labilala i sara a bɛ i sara de i ye i ka baara min kɛ a bɛ t'i sara o la bon o de bɛ ka an ka baara in gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ a bolo. D'accord. Ok, Boubacar, ni tɛ Touré ka kuma fana ye donc vraiment madame Maïga ale ye mun fɔ ani Touré ta bɛɛ n'i ka faamuyali don mais an bɛna Alassane Oumar Maïga donc maintenant y'a yira k'a fɔ ko tu es membre des cadres des ressortissants de Menaka o ɲininkali kelen i bɛ se ka mun de fɔ aw ka yɔrɔ fan fɛ i bɛ se ka mun de fɔ mun na nin bɛ kɛ. Bokele Nsu ko naloma ni ko naloma k'a ka tasuma fana da ye n'a nunji ma fa a daji ba fa. Depuis an ka jamana in gɛlɛya daminɛ donc a gɛlɛya fɛn fɛn bɛ daminɛ ni Menaka de a bɛɛ de 63 jusqu'à en 2012 a bɛɛ bɛ daminɛ ni Menaka. De 63 oui. A bɛɛ bɛ daminɛ ni Menaka ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ Menaka denw yɛrɛ de sɛnɛ b'a la an ka bɛɛ to ye k'an ka laban min ta an bɛ min kɔnɔ min ye 2012 ta ye le 17 janvier 2012 je crois que o ye dɔn ye min tɛ se ka bɔ hakilima kɔnɔ le 17 janvier 2012 o don min na an ka jamanaba in bɛ bin Menaka denw olu de taara Banbaji kunbɛn à 12 km de Menaka 12 km de Menaka k'u kunbɛn ka jamana in bin an de ye mɔgɔ tɛ an Menaka kanw an de nana kan firun de Gao ka na attaquer le 18 le 21 janvier à Gelhok je crois que o ye dɔn ye an man ka mɔgɔ si de mɔgɔ si an bolo ɲɛsin mɔgɔ si an de nɔ don an de an balimaw faga je crois que Touré y'a fɔ cogo min na bɛɛ pan k'i sigi k'i yɛrɛ miiri ko ne ye mun de kɛ nin kɛlɛ in kɔnɔ an man kan ka ɲininkali dɔ kɛ mun na a bɛɛ bɛ daminɛ ni Menaka a bɛɛ bɛ daminɛ ni Menaka nka a tɛ labɛn Menaka dɛ u b'a labɛn Kidali de ka taa bin Menaka kan o b'a labɛn Kidali ka da bin Menaka kan tiɲɛ a tɛ terasi
ni teriya fɛn fɛn tiɲɛ c'est ka asa c'est que teriya tɛ moi je crois que i bɛ se ka fɛn kelen min ɲɛ a tigi ye tiɲɛ fɔ a ɲɛna ban a ɲɛ bɛ bila n ka taa ɲɛ kin dɛ et tant que n'a ma tiɲɛ fɔ jamana in na wallahi jamana in tɛ se ka bɔ a de ya fɔ n taala deli an kun taala deli vraiment n ka jamana in ka to kun na ni mini gɛlɛya fɛn fɛn bɛ na a bɛ da nin mɛnɛ ka fana parce que bɛnbɛn kan o de bɛ a bɛ ne y'a fɔ a bɛɛ bɛ labɛn Kidali de n'a na labɛn Kidali a bɛ don Mɛnaka ni à partir de Tidarmen a partir de Tidarmen a bɛ don Mɛnaka 86 a kɛra tan 2009 a kɛra tan 2012 a kɛra tan bon fɛn kelen min parce que généralement fɛn ni chaque fois ni Mɛnaka bɛ attaquer dɔgɔkun kelen sani o cɛ a bɛ fana ko ni dɔn ma sina an bɛɛ n'a Mɛnaka attaquer a bɛɛ bɛ kɛ jiri donya dɔ fɛ fana a bɛɛ bɛ kɛ jiri donya dɔ fɛ un jeudi bon gɛlɛya farala gɛlɛya kan maintenant 2012 min ye 2012 ta gɛlɛya c'est que ala y'a kɛ Kadafi tun bɛ ka a yɛrɛ ɲini maliyɛnden fɛn fɛn bɛ a bolo a ko ma a ye se ka taa so parce que n'a jateminɛ Kadafi ka garde rapproché bɛɛ presque a bɛɛ de ye Mɛnaka ka ye parce que a caman taara u wolola Libi u tɛ foyi dɔn Libi ko don min na Kadafi y'a dɔn k'a fɔ vraiment tiɲɛ tiɲɛna Sarkozy tɛ n to yen a ko ala ma hinɛ ATT ma vraiment ne bɛ sɔn i balimaw ka taa c'est beau que ne garijɛgɛ jara 3 jours sani ATT ka bin a ka coup d'état ka k'a la tuma min na Mɛnaka binna an taara an ye audience ɲini a fɛ an ka ma tiɲɛna an b'a fɛ an ka ɲɔgɔn ye an ka dɔn mun na rébellion bɛɛ bɛ daminɛ ni Mɛnaka a ko ma ko ne balimaw aw ka yafa n ma u ye n janfa jɔn y'a janfa balimaw de y'a janfa ATT d'o fɔ ATT y'a fɔ a bɛ tiɲɛ so ne bɛ galon so a ye n reçoit vers midi mais comme n'ala sɔnna a bɛ tile 3 di ne ma a bɛ tile 3 di ne ma n'ala sɔnna tile 3 ko aw yɛrɛ bɛna fɔ vraiment ko président merci a ko ma ne bɛ siran parce que a ma mɛn muso nana fo palais président la ka na n dɔgɔya donc n t'a fɛ ka kuma mais n b'a lahidu de ta ma tile 3 ala y'a kɛ tile 3nan bɛnna ni coup d'état ye mais c'est que sur gɛlɛya Mali jamana bɛ gɛlɛya min na an de n'o dɔn ni an Mɛnaka kaw sen bɔ a la a to b'i den parce que a kɛra jagokun ye jagokun c'est ce qu'on appelle n y'a fɔ c'est-à-dire que a kɛra fond de commerce i bɛ insécurité de kɛ ka sécuriser parce que jamana in bɛ position min na bi ni fond bilala sen kan mɔgɔ caman ka n'a bɛ bɔ ni ala sɔnna fana an fana tɛna jamana in to yen parce que taayɔrɔ t'an na nin kɔ an se ye min ye n b'a kala mais adama se y'i dan ye i se y'i dan ye n balimakɛ ye tiɲɛ dɔ fɔ a ye kuma dɔ fɔ i bɛ dɔ ko fɔ c'est vrai n'i y'a tigi ko fɔ a tɛ k'a fɔ k'an bɛ k'a tigi y'a kɛ nka a bɛ bisiya k'a fɔ k'a y'a kɛ parce que fɛn dɔ fana bɛ bɛn o ji tɛ kun gansan o n'i y'a ta Mɛnaka ta mɔgɔ fɛn fɛn bɛ insécurité Mɛnaka ta dan kɔni a bɛɛ dɔnnen don Mɛnaka gouverneur kɔrɔ y'a fɔ an n'a fi a ko kuma min na société civile wulila kama a ko a ma aw filila nka aw yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka tiɲɛni kɛ Mɛnaka kɔnɔ a bɛɛ b'a dɔn a bɛɛ dɔnnen don a bɛɛ dɔnnen don kelen kelen a bɛɛ dɔnnen don kelen kelen ne dala ka dɔ wele nka ma a tiɲɛna aw ka an ka Mɛnaka in a tiɲɛna basigila bɛɛ a ko n ma ko Alasani n'a ye mɔgɔ fɛn fɛn minɛ mouvement dɔw b'a fɔ ko a tiɲɛna mɔgɔ min don an ma se ka an ma s'a kɔrɔ a tigi bɛ kojugu kɛ u b'a minɛ tila ka segin donc c'est pour que k'a fɔ ko fɛn in an bɛɛ de n'o don ni ne y'a ye maa fɔ sɛbɛnni kelen fana sen ba la comme a fɔ ko sariya la tu peux et n'empêche pêche i bɛ se ka fɛn min bali nin ma bali e ni mɔgɔ min y'a ka bɛɛ kelen bere kelen de b'a bɛɛ gosi n'i y'a ye an ko an bɛ na c'est qu'an fana t'a fɛ an ka gosi ni bere kelen ye donc ne b'a fɛ k'o de fɔ fɔlɔ sani kuma ka taa ɲɛ. ok Boubacar baro tɛ Berete voilà o ɲininkali kelen n b'a dɔn mun ye lakanako e bɛ a ɲuguɲugu sama don a kɔnɔ bon e bɛ se ka mun de fɔ ka fara tɔw ta kan. ok alhamdulilayi ne ye su in na kumaw jateminɛ minnu n prédécesseur bɛɛ da sera kuma kelen ma
je crois aw yɛrɛ ka jateminɛ bɔr'o kan ko nkalon le mensonge i b'a dɔn Mali talen don otage la je parle pas d'un gouvernement mais jamana yɛrɛ de talen don otage la Mali problème tɛ komi i bɛ mɔgɔ anw bɔ yen k'i bɛ mɔgɔ wɛrɛ sigi ka plateau in kan k'a t'a f'i ɲɛna ko nkalon de bɛ ka tigɛ n dun y'a f'i ɲɛna débat dɔ kɔnɔ yan nɔ n ko Mali nin ko in a tɛ mouvement arrangé a tɛ dirigeant politique arrangé a tɛ autorité hali gouvernement m'an kunna bi mun ka kɔrɔlenw fɛ yen hali minnu m'an kunna bi bɛɛ t'u arrangé nkalon de bɛ tigɛ la peuple ye sur tous les plans sur tous les plans ninnu bɛɛ bɛ fɛngɛ dɔ représenter mais i bɛ Bamako dɔrɔn ta k'a lajɛ i b'a fɔ ko Mali bɛɛ bɛ Bamako de kɔnɔ k'a sɔrɔ maliyɛnw se tɛ yen ne ye Sikaso ka ye e bɔra Côte d'Ivoire hali a ma mɛn i ye sira ye cogo min b'a la n'i ye Segu ta mun b'a la i kana se fo Menaka dɛ janni i ka se Menaka i bɛ kuranɛ tilancɛ bɛɛ kalan pour que i ka sago ɲuman sɔrɔ ou bien i ka se i ka so Menaka ka jan mais vous croyez que k'a ta depuis ATT binni na ka na s'an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ni a tun bɛ ka ɲini ka tiɲɛ fɔ ko in ka ban an tun bɛ bi sɔrɔ wa non wari min bɛ ka bɔ bi Mali kɔnɔ a tɛ ka bɔ tɔgɔ foyi la ko sécurité jamanadenw sɔnna a ma hali dumuni a tɛ ka du dɔw kɔnɔ ko lakana ka se ka kɛ dɔrɔn lakana ka se ka kɛ dɔrɔn mais lakana bɛ se ka kɛ cogo di ni gɛlɛya créeli ni insécurité créeli n'o yɛrɛ ye dɔw balo ye et cela ça frappe à tous les niveaux i b'a ta sanfɛ yɛrɛ i b'a ta minnu n'an b'a anw kelen ma coup d'état kɛ ko insécurité o n'an y'a jamana saba in lajɛ an ka segin an kɔ dɔrɔn an ka Niger lajɛ ka Burkina lajɛ ka Mali lajɛ an ta kuma mun bɛ k'a caya an ta budget mun bɛ k'a caya ta tɛ minɛ sisi tɛ bɔ parce que a bɛɛ gérelen don n b'a f'i ɲɛna fɔ cogo wɛrɛ la mafia cercle de kɔnɔna la dɔ bɛ balo ni dɔ sogo bɛ ka tobi la n'o tɛ ni tiɲɛ fɔra nin ti crise ye an bɛ yɔrɔ min na i ko bi mun man ka ban parce que n'a a moyen kun ma di autorité politique ma mais autorité militaire minnu b'an kunna bi maliyɛn bɛɛ sɔnnen don a ma ko ninnu ka se ka nin kɛlɛ in ban maliyɛn tɛ yen Mali kɔ kan ani Mali kɔnɔ bokele ne ni n teriw yɛrɛ bɛ Mali kɔ kan an ye baro kɛ n'i y'a bɔ da kɔnɔ k'a fɔ ko non ko nkalon de bɛ ka tigɛ l'armée monte en puissance l'armée monte en puissance n'i y'a f'u ɲɛna ko non ko tiɲɛ t'a kuma ye a dɔw yɛrɛ b'u da tigɛ i la tellement que jamana bɛ ka feere sur les zones seulement de mais il y a action bɛ yen réaction foyi tɛ derrière n'a fɔra ko an jamanaden bɛɛ sɔnna kɔngɔ ma ka sɔn minɔgɔ ma ka muɲu kɛ k'a fɔ ko ka sécurité de sabati o sécurité tɛ se ka kɛ n'a fɔra ko attaque bɛ tilenna ka kɛ fan si tɛ minnu bɛ Menaka dɔn minnu bɛ nord dɔn olu bɛ ka yen ta de fɔ mais yɔrɔ dɔ fɔ Mali la bi ko yen de bɛ sécurité la e ka yɔrɔ dɔ fɔ e yɛrɛ tigɛlen don a kan ko région dɔ bɛ Mali kɔnɔ bi fo ka na se district de Bamako ma ko sécurité b'a kɔnɔ wa a tɛ yen jamana yɛrɛ de talen don otage la jamana talen don mun otage la nkalon tɛ se ka foyi kɛ n'i ye homme politique ka côté lajɛ olu ta o ka jugu n'a bɛɛ ye n'i bɔr'o la n'i nana an ka dirigeants na ko bɛɛ dalen don Bamako kɔnɔ et comme les jeunes capitaines du Burkina là il vient de le dire nin kɛlɛ ninnu u fabriquera ka bila san caman n'i taara nord la depuis san joli wari bɛ di ɲɛ a f'i ka plateau kelen kan wari bɛ di Touré ma ka taa bi ko a ka service de renseignement ka financement mais les hommes connaissent qui si c'est pas Abdoulaye Touré o dama min bɛ kɛ ka wari ta ka di dɔw ma k'a fɔ k'olu de bɛ se ka taa mouvement kɛ je sais pas n'aw ye occasion sɔrɔ ka Kader ka émission na mais quand il dit k'a taara nord la Zeyina ko a ma se ka don ko insécurité fɛ parce que ko milice minnu b'ale garder ka kɔrɔ ko olu ma se est-ce que sincèrement i bɛna taa i fa ka du kɔnɔ milice dɔw de kan k'i garder yan
mais mun ya problème a ɲinana ne b'a hakili la jigin plateau in kan olu de ko k'an kana tiɲɛ fɔ parce que jamana kɛra bɛɛ b'a ɲini e m'a ye gɛlɛyani kama dɔw da yɛrɛ bɛ ka s'a ma pouvoir mun bɛ bi transition ka bin parce que yɛlɛma kura mana kɛ olu fana bɛ don an tɛ se ka to dɔrɔn na o transition ne y'a fɛ ka plateau k'a dɔ kun bɛna wuli n kama yɛrɛ ko ne ko CEDEAO ka sanction in na ko jamakulu mun bɔra boulevard kan k'an ma bɔ mɔgɔ tɔgɔ la aw fila bɛɛ aw hakili b'a su la nka an k'a kɛ nk'an bɔra Mali de kama mais an bɔra Choguel kɔ o an bɔra Assimi kɔ n ko nkalon kuma don an bɔra Mali ko kama parce que bin kɛra Mali kan ni baara kɛra n'o hakilina in ye k'e bɔ kelen bɔ a la ka mɔgɔ tɔgɔ bɔ a la ko karisa de don karisa de don jamana bɛ se ka taga ɲɛ o de la sécurité in bɛ se ka kɛlɛ o de la mais e ka secteur b'e bolo e de bɛ o mɔgɔ 100 entretien kɛ o mɔgɔ 200 olu tɛ baara sɔrɔ ni e yɛrɛ tɛ o wo cilaw bɛ Bamako kɔnɔ yan nɔ u m'a ɲini k'e ka baara formation kɛ ils sont les plus nantis warimugu bɛ ta ka d'u ma u bɛ manamanakan fɔ jamana ko la ka jamanadenw détourner galon kan insécurité dɔrɔn tɛ Mali yɛrɛ de talen don otage la. Ok. Pas le gouvernement, le Mali même est pris en otage. D'accord. Et par ses propres fils. Ok. Bokar, le Mali est pris en otage par ses propres fils. Il y a Kouman Beta, Madame Maïga, Ani Touré, Ani Maïga, Ani Berthier. Si ça n'a pas de Ok. Basi ne bena ade fanfala la mbe ɲininkali min kila parce que a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ in bɛɛ bɛ daminɛ menaka de la donc bi bi na muso jɛkulu minnu bɛ plateforme kɔnɔ minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn na k'a fɔ bɛn ka na jamana kɔnɔna kɔrɔnfɛla e olu ka ɲɛmɔgɔ ye tɛgɛnɔ bilala sɛbɛn na depuis wagati jumɛn ka n'a bila fo sisan na bɛnbaliya in bɛ ka sinsin o ju ye jumɛn de ye mun de la a tɛ ka se ka o lawaleya ou bien tɛgɛnɔ bilala sɛbɛn min na a ma ɲi de wa ni kɛlɛ bɛ ka continue. n b'i fɔ kosɛbɛ tɛgɛnɔ bilala sɛbɛn min la dɔw b'a fɔ k'a ma ɲi dɔw b'a fɔ ko a ka ɲi ne bɛ na fɛn fɛ ye foyi tɛ yen nɔ accord irani bɛ sɔrɔ min la diɲɛ kɔnɔ parce que hali le prophète Mohammed ma accord irani bɛ sɔrɔ jan ko papier ka sɔrɔ bɛn sɛbɛn fɛn dɔw b'a la min bɛ jamana lata a ma kɛ fana kalen kama kɛra Mali bɛɛ de n bɛ exemple kelen de d'i ma a bɛ fɔ fɛn min les FDD les fonds durables wari min bɛ to sud kɔnɔ a tɛ taa nord kɔnɔ wari min bɛ tɔɔrɔ sud kɔnɔ a ma taa nord kɔnɔ o papier sɛbɛn de pour te dire que bien accord ni mɔgɔ b'a fɔ ko a ma ɲi c'est pour les nord c'est pour enrichir les nord non l'accord là c'est pour tous les Mali l'accord n'est pas fait pour les nord accord ni ye Mali bɛɛ de ta ye fɛn min b'a wa bali fana a ka taa ɲɛ sans te mentir les acteurs de bɛ to ka falen don o don mɔgɔ kura de bɛ na don o don bɛ na ni mɔgɔ kura ye don o don faama min sigira a b'a ka mɔgɔ gɛrɛ ka n'a yɛrɛ la a b'a fɛn changer n'i nana mɔgɔ sɔrɔ i ɲɛ n ka n'a tobi a banna n ka kan k'a bɔ sisan k'a servir i ye mɔgɔ wele k'a fɔ k'a k'o servir yɔrɔ n'an kɔni bɛ tiɲɛ a t'a dɔn a b'a dilan cogo jumɛn ne de y'a tobi i ye ji hakɛ min k'a la n y'a k'a la ka ban a ka kan ka dilan cogo min ne b'a dɔn plat joli de ka kan ka bɔ i ye mɔgɔ wɛrɛ wele k'i ka na n'a ye sɔli n'a tila ale dun ma sigi a ko bɛ na gɛlɛya bolo o bɛɛ sɛbɛn bɛ o de don o don an bɛ taa ɲɛ an bɛ segin kɔ an bɛ taa ɲɛ an bɛ segin kɔ o de bɛ ka kɛlɛ in juguya o de an bɛ taa ɲɛ ani adamadenw dɔ bɛ yen nɔ bi bɛɛ b'a dɔn Mali kanu to jusqu'au la ah bon o bɛ yen o bɛ yen kɔrɔn fɛ wa ou bien fan bɛɛ kɔrɔn fɛ ye mun ye o tuma kɔrɔn fɛ dɔrɔn de mɔgɔ bɛ yen nɔ y'an yɛrɛ mɔgɔ tɛ yen wa y'an yɛrɛ a bɛɛ Mali bɛɛ i b'a mɛn dɔrɔn adamaden b'a fɔ Mali ka di ne ye Mali ka di ne ye a bɛ da la on veut la paix c'est dans la bouche c'est pas dans le cœur n'i ko adamaden ye bɛn ka di ne a b'i dusukun la a b'i da la a t'i dusukun la a bɛɛ bɛ taa min bɛɛ a tɛ fɔ da la kɛwale de bɛ bɛɛ lajɛ kɛwalew i bɛ kɛwale minnu kɛ o de bɛ bɛɛ sabatɛ cogo yira mais i b'a fɔ i da la su ni tile a lawaleyara i t'a lawaleya donc ne fɛ i tɛ bɛn fɛ ne ye musow ɲɛmɔgɔ ye fɛn tɛ ye ne mɛ min kɛ Mali ye
ne kelen de tugura cɛw nɔfɛ ka taa fo Anafif an donna avion kɔnɔ fo Gao de Gao a bɛ sera de ta o don minnu bɛ yen nɔ attaque bɛ yen nɔ ne kelen de ye muso ye ne kelen de sɔnna ka tugu cɛw nɔfɛ ka taa conférence d'entente kɛ Anafif Tereta de ye an dɛmɛ RPM parce que SEMA mɔgɔw y'a kɛ Kidal plateforme m'a kɛ Tereta ko ɲɛmɔgɔw ma ni SEMA mɔgɔw y'a u ta kɛ n'aw ma plateforme dɛmɛ a ma ɲɛ o tɛ aw ma mɔgɔ hakɛw kɛ kelen ye donc a y'aw jija aw ka plateforme financer muso si ma sɔrɔ ne kelen de taara musow cɛw nɔfɛ ne taara u nɔfɛ cogo min ne y'an sara n ka faamaw la ministère de la défense an sera 2h du matin drapeau du Mali tɛ yen nɔ ah bon awɔ Anafif drapeau du Mali tɛ yen nɔ ne ko ma k'an tɛ conférence ne ye gardien de ne ye gardien de ne fa ni Dibi Sila Jara de 63 rébellion a bɛɛ kɛra ne fa ni Dibi ne fa de sirila ka bugu fo jeli bɛ bɔ n'a tulo na n'u ye ne donna nin ko la ne ye gardien de ne fa ye min kɛ jamana ne fana b'a kɛ n k'a tɛ kɛ fo drapeau ka fɛn kɛ drapeau tɛ Anafif an y'a Tiriba Anafif min bɛ Kidal ni dugu min le drapeau n'était pas là-bas an y'a Tiriban jɛman de ta ka couleur ta vert jaune rouge k'o k'a kan sufɛla 2h du matin an y'o tila dugu jɛra ne y'o drapeau de ta ka taa mobile fɛn mouvement bɛɛ n'u ka signe ye ne ye mouvement ninnu bɛɛ yaala yaala n ko mettez-vous sous ce drapeau là conférence de damina fo nin drapeau ka sigi n bɛ mɔgɔ dɔ bi min bɛ faamaya la yan a ko ne ma Hadi pourquoi tu fais ça ale dun bi kuma b'a da gouvernement bɛ fɛn fɛn ka ba kɛ n'ale ye ale ye n bali n ka o drapeau ta o tigi ye n bali n ka drapeau ta ko i kana n tɔɔrɔ ni drapeau ko n b'a ta n ye cɛ ye n b'i nɔfɛ ne fana ye muso ye n bɛ n jɔyɔrɔ fin a ko mun ni bɛ nin bila mɔgɔ ye ko an t'a dɔn tan ka min kɛ pourtant o tigi bi kuma min b'a da parce que n'a kuma i b'i den ta k'a d'a ma kuma min b'a da ni u bɛ fɛn min kalifa la u ta kalifa ne hada i la i y'a faamuya a bɛɛ a b'u ka sen tɛ in la a bɛ sen tɛ in kɔnɔna la n'a ye Mali bila taabolo min la a bɛ jɔ yen nɔ n'a y'a da cogo min a bɛ da yen nɔ n'a y'a firi cogo min a bɛ firi yen nɔ a bɛ sen tɛ kɔnɔna la sisan diɲɛ bɛɛ b'a dɔn n'a kuma i b'i den ta k'a d'a ma ne ko ma ko an tɛ conférence damina fo nin ka kɛ ne y'a bɛɛ kɛ ka enregistrer k'a kɛ clé sɛbɛn la ka na di général Salif Koni o IBK tile la k'a di général ma n k'a ma bɔ ne bɛ bɔ don o hakili ko ne bɛ sunɔgɔ ne ma sunɔgɔ de n tulo b'u la an bɛɛ bɔ yan dɔrɔn bɛ yan attaquer parce que ne ko musow ma ko ne bɛ taa ni drapeau d'u ma ne ko musow ma ne bɛ se Gao n tɛ se Bamakɔ de ka n to yen nɔ n ye weleli kɛ n k'u ka drapeau san Gao n b'a don mobile kɔnɔ ka na di Anafif hali an bɛ wuli dɔrɔn attaque kɛra u tun bɛ ka an ɲɛɲini ne ma don hali Gao u ye Anafif attaquer o hakili ko bɛ na sɔrɔ Anafif a mɔgɔ kelen min b'a nɔfɛ ko ne de bɛ k'o jagoya drapeau in la o ye kelen filanan yan muso nana ka bɔ fo Kidal ka Mali Azaba drapeau ta Modibo Keita la n ye taara Umu Ture ye ministre ye n k'a ma madame ne ɲɛ bɛ ko dɔ la a tɛ ka bɛn ne ma an kana an sigi yan muso ka na an bɛɛ lakari ka tila ka don an nɔfɛ mobile kɔnɔ ka taa assemblée k'an bɛɛ lakari ne tɛ don car kɔnɔ ne tɛ don kɛnɛ kan n ko a fɔra ne de ye kɛlɛkɛla ye a fɔra ne de ye kɛlɛkɛla ye a fɔra ne de ye sɛtanɛ ye o muso kelen bi fɛn tɛ na min sɔrɔ Bamakɔ yan a tɛ na ma fɛn min sɔrɔ a ye so sɔrɔ a ye mobile sɔrɔ a ye diɲɛ bɛɛ fɔ ne a bɛ fɔ ne ye kɛlɛkɛla ye mais alhamdulilahi rabbil alamin ne ta kɛ mɔgɔ kama o ne b'a kɛ ne y'o de fɔ o n tɛ cɛ nɔfɛ n tɛ muso nɔfɛ n tɛ Hashimi dɔn n tɛ Goyita comment on dit sen tɛ ɲɛmɔgɔ dɔn n tɛ Choguel nɔfɛ n bɛ Ala de ko n bɛ n ka jamana ko Mali de don ne ye malien den de ne ye gardien de je vais servir ce pays ne fa ye jamana in servir cogo min ne b'a servir ten n tɛ mɔgɔ si ko ne bɛ jamana ko de la bɛɛ bɛ Hitler k'i bɛ taa bɛɛ naani bɛ taa ne fana bɛ taa don dɔ la n bɛ n ka jamana dɛmɛ parce que n ka jamana kanu de bɛ n tɛ cɛ dɛmɛ n tɛ muso dɛmɛ dɛ n bɛ n ka jamana de kɔ fo sa n bɛ nin jamana disposition kan ni jamana ɲɛ gara ne ɲɛ bɛ kan ni jamana yɛlɛla n bɛ yɛlɛ mais nin jamana in hali bi a bɛ da la dɔrɔn a bɛ da la ko changement ye dusukun na ni comportement jogo aw b'a fɔ jogo de changement hali bi an bɛ Ala ni kira deli ya Rabbi Ala k'an ka jogo falen Ala ka limaniya di maliyɛnw ma Ala ni kira ka limaniya di Ala k'an kɛ adamaden ye mun b'u ka jamana fɛ Ala kana kɛ fitiriwale an ka jamana ma hali bi
D'accord, donc Ablaye Touré an bɛ taa e fanfɛla la donc i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ i ye fɛn caman fɔ nka e pourtant ni dun ye faama minnu b'an kun sisan a fɔ k'u ye fɛn caman kɛ min b'a to bɛɛ ani keleya ani basigi a bɛ se ka na jamana kɔnɔna na e bɛ mun sɔrɔ ka fɔ o la. Bien, an b'a la tanu vous savez adamaden comme si ma sœur l'a dit bɛɛ b'i tile de kɛ o bɛɛ b'i tile de kɛ ka taa cɛw tɛmɛna an ɲɛ an b'an ta kɛ an bɛ taa l'histoire va nous juger tous faut an k'o bila an kunna fɔlɔ que on sera jugé un jour de par nos actes an ka kɛwalew fɛ ici au-delà d'abord parce que jugement fɔlɔ ye min ye a ka fɔ i fa ma i den ma ko i fa kun ye maa lankolon ye i fa kun y'a fa da la dɛsɛra a bɛ daminɛ o de la fɔlɔ pour vous dire k'a fɔ ne tɛna a fɔ nin gouvernement in particulièrement ou nin gouvernement in mais ce qui est sûr n bɔra ka min fɔ c'est vrai comme si l'a dit mon collègue Berthe fasodenw u y'u bolo bɔ u bɔra u ni nafolo cɛ k'a bɛɛ bila k'u ka jamana d'accord on a signé un partenariat min nana ni kɛlɛkɛminɛnw ye ka n'u di ka sɔrɔ kɛlɛkɛminɛn in taa n'anw mais ni minɛ ka fala i bolo kan o bɛ kɛlɛ ja cɛntanya de banna tiɲɛntanya o de na ni cɛntanya ye de fait que an tɛ sɔn tiɲɛ ma o y'an bila galon jugu la min y'a to minnu kun ye cɛw ye minnu kan ka se ka baara kɛ olu tɛ ka se ka baara kɛ bibi na n'i ye bibi in ta an k'a kɛ an k'a dan Gao ma avant d'arriver à Meneka ou ailleurs insécurité min bɛ Gao bibi na ça ne se doit pas manga parce que d'abord pour vous dire en 2018-2019 an kun ye patrouille dɔ organisé Gachi a mɔgɔw ko ko ils vont faire la zone de Tulit an ka Gao minɛ mais est-ce b'a dɔn pendant 3 mois à part de 20 heures mobili tɛ yala Gao tuguni moto kɔni moi j'étais dans ma Mercedes n ka Mercedes kɔnɔ n bɛ patrouille ko je commandais ne de bɛ n ka Mercedes kɛ ka criseur gɛn ka taa minɛ kun jumɛn na parce que patrouille de don an ko ko à partir de c'est lutte contre l'insécurité il faudrait que an ka se ka an ka dugu an ka se ka sécurité basigi a kɔnɔ kolon ni fasa parce que an ye marifa ta o de kama mais i b'a dɔn ko in labanna cogo min na c'est à dire que n'an kun ye kisɛ ci kan mɛn fan o fan an b'a ɲini pourvu que tir ka mɛn tir bɔra kɔrɔ yɔrɔ min na an b'o yɔrɔ ɲini fo ka taa kisɛ da an bolo d'a kan an bɛ bali min na mɔgɔw de wulila ka taa gouverneur fɛ yen gouverneur ka à l'époque ka chef de commandant de zone wele ka n'u sigi ka kuma lasigi kɛ ko non les mobilistes là u kɛlen bɛ ka dugu tɔɔrɔ hali mɔgɔw tɛ se ka yaala su fɛ mais parce que u tɛ fɛ baara ka kɛ dɔw ka n'a bɛ ka bɔ donc il faut empêcher qui fait que dans nos jours ta kɛra an y'an to dugu kɔnɔ o y'a sɔrɔ la journée an ye réunion kɛ avec le PC opérationnel an ye réunion kɛ gouvernement kɔnɔ an ko bon maintenant an ye position di an bɛ taa nin position in kɔnɔ an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ an bɛ don dugu dibima yɔrɔ ni patrie tɛ sɔn faama patrie tɛ sɔn ka taa yɔrɔ minnu na parce que dibi don an bɛ taa yen aw ka lampadan-kɔrɔla ninnu minɛ parce que aw fana bɛ dugu dɔn an bɛɛ bɛ dugu dɔn dugu dɔn ni ko tɛ i faso i ye formation kɛ min kama i taara min kama dugu dɔn ni ko tɛ o i bɛ taa kɛ di parce que i bɛ sara de ta kama donc an bɛ bali min na la nuit vers 22 heures ce jour-là ne ma fɔ vers 22 heures on m'a appelé pour me dire que qu'au niveau du Sergil là k'u ni faama mɔgɔw filɛ nin ye
ka position ta ɲɔgɔn kama. Tout de suite, j'ai appelé le commandement en staff de réunion, on s'est réunis tout de suite. On les a dit, pas de tir. Qui c'est qu'elle a dit? C'est vrai, ils ont braqué les armes sur vous. Mais il faut dire que là pour que Angana yera faka. Parce que déjà, mon tara, façon tchougou. C'est-à-dire, aga façon ibe, a tchougou fait katema ninka. Ne a fou plateau inka, mbe segaka. Travaille. Wallahi, amba yera faka façon inye. Quand tu n'es pas un gueulard dans ce pays-là, il te jebana ta donné. Fika ta donné de ikatu do place de pendant la kata donné fort. Nye ni nye mbe jam o de kadi jamana nye mogo ye ubo de do mais emi bi yera faka. Ibi don di kasa, ibi balma di kasa jamana ko ngokoro billahi ta don ye. Ambo de là. C'est ça le problème de l'insécurité au Mali aujourd'hui. Okay. Il faudrait qu'à un moment que ça s'arrête. OK. Basite Alassane Oumarou mena e fanfala la ya ira ka fo awka dugula menaka donc gele a chama be a rébellion na fen na be labe kidal kase awka dugude la no oh ni duwe jatemne ke bay ka fo awka dugula menaka ni ya takalaje akira région jamana fama o sego ko la wa ONG chama fene no bañ manke wi u ka baraw chama ku nyeshila o koron fe enfin a beke go pour que demsenu ka se ka do barala o ka se ka basigi nga ali bi mu blani ko nunu na amado parce que ni jama fo chugo bete do dedu mais mune bo olu blawla ali bi monsieur Traoré Nissou ika jinali jaranya nambara ka yafama fo man nambara nangita ko ni adama de tablo ke noyay na ta fo ko na yako menaka kera région c'est vrai papier ka kera région nga munu be menaka nyama o ma son région ama muna parce que région a be boni fenwere de o c'est vrai gouverneur bien mais élection là-bas min kera o menaka ke tu menaka kerina pour cercle ama ke gansan élection législative là-bas min kera asro menaka kera région muna utara comme ou tora gawo kankata élection na ama ke gansan muna yake parce que menaka tuntara comme région a tumba député nani soro a nani ti mo arranger ati do de arranger ngelenga na kafuko na fulo mata na fulo tara nga aiti menaka livre de bangolo anganga mi lancement qui a fuko menaka les fleurs du mensonge nala ke nani livre lancement que dongolo ni mo fa fem ka ba fe ka menaka don ke livre in kala menaka dingo ka maka menaka les fleurs du mensonge sambi nani anifla galon tigi o de be ka menaka mara anga demsania an yi fen do koloshi insécurité min be menaka bi abi fu me insécurité parce que ni a jatemne bolo ni système be mo mo o ye flawde bolo ni système o ye flawde nga flaw al ni flawdo mo kangi nga mon kera sam binani kono kata 1982 1989 bingani min kera flak ala drone badon antiano ka fanga mo défend asro antume école la anga école ko fe terrain bado be urtume ta flam ne kana lunu ka machine ka saw a chama mbay nyon soro baginday encore non flaw ka machine ne ka saw menakay monsieur Traoré mbe dem sena mi image kelen be min tourane kono peut-être me ne be sanowe nit ñinet me ne ñebe flaqué na dengue fla na muso de ben ba a kamankoro ubi aka saw kla anyama donc kata 82 jusqu'à 87 ulu de munu ye ñingali qui ont souffert ulu de yala mana parce que munu salo folo la bingen tu meke minga ulu de c'est sorbi qu'on appelle le rapport de force a changé le rapport de force a changé mun tu meka bingen ke kunu ulu de bi ku yere bi a chamen bana no sigi bamako a
caman ba bɛ yan nɔ Bamakɔ u ye tasuma de minɛ Mɛnaka ka n'u sigi yan nɔ ne la cɛ i ma sukura kɛ fɛn man jugu cɛ ma k'i sigiyɔrɔ bila parce que i mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ dunan de o je crois que aujourd'hui ne bɛ ka min fɔ a ka ca la fɛ faamaw an ka faamaw b'an kunna bi u caman ye nin kɛ o quand on prend la zone d'Andramboukane parce que fɔlɔ qu'est-ce que flotte tun bɛ Niger fanfɛla la ni ɲɔw mun na parce que u ka Niger ka sariya a b'a fɔ ko ni ɲɛ sɔrɔ waati la fulaw n'u ka misi ka bɔ donc olu ka misi bɛ na fɔ Andramboukane fanfɛla la donc n'u taara Andramboukane fanfɛla la Andramboukane fana c'est une zone de mɔgɔw bɛ ɲɔ sɛnɛ donc u bɛ na ɲɛfɛ dɔɔni donc u bɛ taa fulaw de minɛ n'u ka misiw bɛ na n'u du kɔnɔ donc clan de bɛ kɛ yen mais ni kelen ni mankan in bɛɛ kɛra ni fula kɛlɛ don fula ka ɲɛmɔgɔ bɛnw en 2016 an taara rencontre ba dɔ la Mɛnaka la rencontre intercommunautaire wula fitiriya fɛ ne taara fula ka ɲɛmɔgɔ a fɔ ko Araskua an ko ma Araskua ne ɲɛ bɛ fɛn dɔ min nalen parce que ala y'a kɛ kan to denmisɛnnin ni cɛ an bɛnna fɛn dɔ kan parce que ne tun bɛ école la mais ne école yina ne tun bɛ taa dɛmɛ a ka table feere ale dun ye fula ɲɛmɔgɔ ye an ko Araskua ne ɲɛ bɛ fɛn dɔ bɛ ka nalen est ce que i tɛ se k'an dɛmɛ bin kɛra fula mun kan kunu an ka se k'u ɲini kelen kelen an ka se k'u garanaya vraiment an ka dɔn min bɛ ko ne ma ko Alassane vraiment fula mun bɛ bi n t'a caman dɔn a caman wolola ne kɔfɛ a caman nana ka bɔ mais an mana kɛ cogo o cogo n'a sɔrɔ mɔgɔ tun gɛrɛ a la a tun bɛ se ka kelen fila saba sɔrɔ min bɛ se k'an bilasira mais a ko ne ma u ma tile kelen u m'u sara a la tile kelen u y'a bila kɛrɛfɛ bon n'a kɔni b'a fɛ ka kɛlɛ de kɛ a tɛna se k'a fɔ k'a bɛ nin musow to yen an b'a fɔ ko u kan gɛrɛ an na dɛ mais des gens comme ça vraiment u kan ka faama kun k'u janto a la vraiment an b'a fɛ i k'an dɛmɛ donc c'est à dire que kɛlɛ min bɛ bi o ye rapport de force de yɛlɛmana fulaw ye se sɔrɔ sɔgɔmada ne ni Mɛnaka ka kuma na mɔgɔ caman de bɛ t'u yɛrɛ kalifa fula la yɛrɛ parce que an balima minnu bɛ ni ju la olu fana de bɛ bin kan donc mɔgɔ caman pour que yɛrɛ ka se k'i yɛrɛ ni kana i bɛ t'i yɛrɛ kalifa fula la bon ko maintenant n'a ko bɛ tan nɔ mun na an t'a lajɛ parce que fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ militaire o solution bɛɛ tɛ militaire la la solution politique o ka fisa ni solution militaire parce que i ne t'a faga n b'i ta faga i ne t'a faga n b'i ta faga a tɛna se ka ban o moi ne par exemple n'i y'a jateminɛ ne kɔrɔkɛ ne dalen bɛ min kan c'était un garde a tun bɛ mission na a ka mobili yɛrɛ na min ka siɲɛ naani a tora la mais n'i y'a den ɲininka den b'a fɔ ko fula de y'a u fa faga n k'a ma fula ma fa faga a y'aw hakili sigi mais malheureusement le monsieur il est là-bas peut-être a bɛ sɔn ka sa sini ka sɔrɔ mɔgɔ si ma i gira la ka dɔn mun bɛ est-ce qu'il bɛ se k'an dɛmɛ i tɛ se k'an dɛmɛ non tant que karisa m'a fɔ karisa de ye ala ye karisa de ye kira ye ni karisa kuma ma fɔ dɔrɔn vraiment tiɲɛ tɛ alors dun karisa dun bɛ nkalon de kan Mɛnaka dugu kɔnɔ a bɛɛ dɔnnen don ok baasi tɛ monsieur Berté n bɛ taa e fanfɛla la i y'a yira i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko bɛn ka na k'a tɛ maa dɔw arranger jamana in kɔnɔna na o ye maa sugu jumɛnw ye monsieur Traoré a ka débat n bɛ to k'o de fɔ sans tabou ni sans tabou don e ɲɛ b'a la e tulo b'a la i ɲɛ b'a la bi Mali ta tɛ kɔnɔdimi ye bɛɛ ɲɛ b'a la i bɛ classe politique ta an ka an bila Mali dɔrɔn ne t'a fɔ ko nord dɛ Mali classe politique ta bi i ɲɛ bɛ jɔn kelen na minnu ye jamana in depuis démocratie nana ko a dɔ bɛ ka wuli bi k'a fɔ ko tiɲɛ na ne hakilina espérance sɔrɔla ne fɛ ne hakilina filɛ nin ye n bɛ fɛ k'a di jamana ka dɛmɛ n'a ye a dɔ i ɲɛ b'a politique tɔn jumɛn na jamana tun bɛ wari don politique tɔn minnu na nɔ miliyariw ni miliyariw i ɲɛ b'a jumɛn na olu bila tous les gouvernements au Mali déficit b'a bɛɛ bolo u ka management kɔnɔna la mun kan ka bila mun na o tɛ bila o la dɛ n y'a fɔ aw ka plateau in kan yuri bɛ mɔgɔw sigila pɔsiw la u yɛrɛ ma mun ɲini yuri bɛ mɔgɔw bɔ pɔsiw la k'u isoler parce que da t'u fɛ ka mankan kolon ci jamana nord ta bɛ fɔ parce que mugu ni kisɛ mankan bɛ yen nɔ sinon jamana talen don otage la côté bɛɛ la jeunesse yɛrɛ y'a bila a kun na bi Mali kɔnɔ n'o tɛ ni jamana dirigelen don jeunes fɛ Mali t'a bilama a tɛ se k'a fɔ ko dɔ wɛrɛ don
ka ta président na ka jige mɔgɔ ta an ka tabali la nɔ mun man kɔrɔ n'u ye o jeune ko kuma bɛ fɔ la mais engagement tɛ sɔrɔ mun na parce que maliden yɛrɛ de man ɲi nɛgɛninw de kɛra ka fɛn bɛɛ kɛ i b'a fɔ IBK était le péché ATT était le péché donc solution bɛ kɛ sɔrɔsiw ye bi bi in na mun bɛ dugu kɔnɔ sɔrɔsiw ta bɛ ka juguya ni IBK yɛrɛ ni ATT ta ye o dɔrɔn de tɛ Bamako bɛɛ da kɔnɔ bi wa parce que munna elan bɛ ka perdu o elan bɛ perdu la mun na ni ye maa maa kɛra k'i bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye Mali kɔnɔ baara kan i yɛrɛ bɛ jɔrɔ fɔlɔ poste in dir'i ma mun na o poste tɛ Mali la k'a ɲɛmɔgɔya bɛ di e ma ou bien a bɛ di bo kelen ma k'a bɛ sunɔgɔ a ka so kɔnɔ bilen a hakili la sigilen parce que poste in bɛ d'i ma on t'impose des nuls qui n'ont rien à faire baara mun yɛrɛ a bɛ fɔ ko e wele k'u ka taa bila a la o ban i bɛ taa sɔrɔ a tigi yɛrɛ mago foyi t'a la cɛ an ka n'i y'a fɔ ko ninnu bɛ ko gouvernement actuel bɛ taa échec la échec ne y'a fɔ ka plateau in kan nɔ échec fɔlɔ taara yɔrɔ jumɛn depuis y'a fɔ don min na ko u bɛ CNT composé ta kaw jimi de pere bɔra k'a fɔ ko n b'an ka liste don dɛ n b'an ka dossier bila ka taa mais n taara n yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ fo k'an kɛ vice président de la commission dɔ ye pourtant o wo cilaw e bɛ se ka taa jɔn sigilen to ko parce que a bɛ mankankolon ci la dɔrɔn k'a ka sarata fɔlɔ bɛ taa kɛ jamana kɔnɔ miliyɔn 2 miliyɔn 1 ni kɔ ye ka t'olu ta k'u bila ten tɔ u bɛ mun baara de kɛla jamana ye anw kelen de ye coup d'état kɛ nin taani in kɔnɔna la Burkina ta an bɛɛ y'a mɛn jeune in da o don ko n bɛ to ni n ka capitaine Sara ye u bɛ prime de ta conseil la ministres bɛɛ y'a fɔ k'u bɛ concession kɛ mais Mali ta bɛɛ i ka wo ci kuma dɔ bɛ maliyɛn bɛɛ da an k'an ta ɲini mais n ka mankan ci k'an ta de ɲini Traoré ne bɛ waso n'o yɔrɔ ye dɛ n fa tɛ yan bilen n ba tɛ yen ne den tɛ nɔnɔ min Mali la yan n muso tɛ yan mais jamana kanu de bɛ ne lase a kalo fila n bɛ n'aw ka plateau kan parce que n bɛ balo yɔrɔ min na bi n bɛ se ka sa yan hali su tɛ na yan mes enfants vont s'occuper mais n bɛ na n ka jamana kɔnɔ Mali c'est mon pays mɔgɔ tɛ se k'i disi gosi k'i ka patriotisme fɔ ne ye o parce que ne b'a dɔn i bɔra sira o sira fɛ ne yɛrɛ bɛ se k'a yir'i la je suis plus patriote que toi parce que n bɛ sira tiɲɛ na mun na k'a fɔ n bɛ taga directeur d'école ye comme t'i ka da tape ko ɲa ma bac sera i ka n den na passé a o kuma kɔni tɛ ne da la bilen alhamdulilayi donc n'an ko an ka tiɲɛ fɔ jamana in kɔnɔ an bɛ ka taa ka na an bɛɛ ɲɛ bɛ ko in na ko in bɛɛ bɛ nkalon min bɛ tigɛ la sommet la hiérarchie bɛ nkalon min tigɛ la peuple ye an bɛ nin y'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛnko kun tɛ mɔgɔ ko de kun b'an na kɛlɛkɛminɛnko kun bɛ fɔla jamanaden bɛɛ ye o kɛlɛkɛminɛnw bɛ ka sɔrɔ a tɛ ka sɔrɔ mais n y'a fɔ don min na plateau kan yan nɔ minnu nana dɔw nana ni plateau kan a kun tɛ se ka fɔ yɛrɛ k'i b'i da don sɔrɔsiya kuma la u tɛ sɔrɔsi yɛrɛ mais olu juguyara ni sɔrɔsi ye parce que u sarala ka bila manamanakan fɔ la Bamako kɔnɔ des plaisantins qui partent u bɛ taa réseau kan u bɛ taa manamanakan fɔ jamana kun kan u bɛ taa manamanakan fɔ jamana sécurité kun kan k'a sɔrɔ u tɛ foyi dɔn a la hali minnu bɛ k'a f'u ye olu yɛrɛ tɛ k'a ɲini k'a dɔn tasuma in minɛbaga bɛɛ bɛ yan de est ce que dɔw yɛrɛ tɛ ka k'u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ tɔgɔ ɲini k'a sɔrɔ mɔgɔ m'u bila ayi n'u y'a kɛ u bɛ place de sɔrɔ o fonction publique sɔrɔ cogo de y'o ye bi o ne dɔnna a dɔw nana e ka plateau kan yan nɔ kunun ne kun y'u ye i b'a fɔ ko ka t'i ka te ni cigarette san ka na mais olu yɛrɛ bɛ a ɲini bi ka dɔ bɔ ka d'e ma parce que u bilal'o manamanakow de la jamana tɛ sécurité ko in tɛ muguci in dɔrɔn ye dɛ le pays là est pris en otage qu'on soit d'accord sur tous les plans mɔgɔ wɛrɛ m'a ta otage la dɛ n'o fɔ yan président de la commission de défense mɔgɔ dɔ ye ko Faransi de don n yɛlɛla la malidenw de kɛlen don ka Mali ta otage la an bɛɛ chinois tɛ non parce que ni n ko malidenw e ni ne n'a sɔrɔ anw bilalen don a dɔ la an bɛ juger o minnu b'a kɔnɔ u bɛ ka minnu ta u bɛɛ ye maliden de ye komi ne ni e o cɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn na sa mɔgɔ 27 ta kun tuguni miliyari joli ka taa fara ninnu bɛ mun baara de kun na bi ok Boubacar insécurité mɔgɔw kɔnɔ fabali d'accord sécurité bɛna min voilà mɔgɔ 26 donc il y a pas de problème sisan an bɛna madame Maïga vraiment Bichou na kuma nafaba b'a la on sent que
i ye mun fɔ o ye dusukun na mais a ka plateforme groupement jolo b'a a kɔnɔ i y'a faamu sisan ne b'a fɛ ka yɔrɔ min dɔn k'a ye k'a fɔ waati dɔ kɛra gacha n'u ye gamu ka fɛn k'a yira k'a fɔ ko waati dɔ kun déclaration dɔ kɛra ko an b'a ɲini vraiment an dɛsɛra an ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na a bɛɛ ka réplique kana Gao et en tant que femme leader e yɛrɛ ni kunnafoni e t'a ka groupe e bɛ se ka mun de fɔ alhamdulillah yani kuma question posée ya diyara n ye kosɛbɛ parce que adamaden bi adamaden dɔ bɛ yen nɔ i mana kuma fɔ cogo cogo u b'a ta k'a yɛlɛma ka se niveau dɔ la k'a tiɲɛ k'i mankutu tiɲɛ n'i y'a ye n ka ɲɛmɔgɔ ye appel lancé diyagoya de b'a ka appel lancé parce que le désert est vaste le désert est très vaste e bɛ ka kɛlɛ ban Andrambukan aw tɛ mɔgɔ 50 bɔ aw tɛ mɔgɔ 100 bɛ i bɛ wele ko boli ka na talata tɛ bɛ ka jeni an bɛ samiya la patinage bɛ yen nɔ mobile bɛ se ka kɛrɛ yanni i ka bɔ Andrambukan ka na talata sɔrɔ siraw man ɲi yanni ka bɔ Andrambukan ka na talata i bɛ na sɔrɔ talata mɔgɔw bɛ sara ka ban yanni ka bɔ talata ka se Gourma la e Bangamala i bɛ na sɔrɔ u bɛ sara comment tu vas faire tu es obligé de lancer un appel k'a fɔ adamadenw ye a y'o gɛrɛ ka baara nɔgɔya sɔrdasiw ye il faut k'u ka gɛrɛ ka na le désert est très vaste n'u gɛrɛla dugubaw la a bɛ baara nɔgɔya sɔrdasiw ma a bɛ baara nɔgɔya fana ma a y'o appel lancer dɔrɔn de kama a bɛ baara nɔgɔya parce que ale de bɛ bɔ ale de bɛ kɛnɛ kan o sɔrdasiw b'a dɛmɛ u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ mais waati dɔ la yanni sɔrdasiw ka se ka t'u sɔrɔ tiɲɛli bɛ kɛ yana ale ka se a kɛlɛyɔrɔ la kɛlɛ tiɲɛli bɛ kɛ adam mototigiw bɛ na u bɛ yɔrɔ bɛɛ faga ka taa yɔrɔ ka jan patinage bɛ na o de kama a y'a appel lancé a ma ko foyi de kama ka mɔgɔw ka surunya n'u surunyara u nana Mɛnaka l'armée au moins c'est à Mɛnaka u tɛ bouger kɔni u bɛ Mɛnaka u bɛ to ka bɔ u bɛ na u bɛ bɔ waati dɔ la u bɛ na u bɛ bɔ u bɛ taa ka segin kɛ mais ce que je demande min ka di ne yɛrɛ u ka avion yɛrɛ an bɛ ka avion minnu ka kuma mɛn ta n'u tɛ avion jɔ Mɛnaka yɛrɛ est-ce que je ne sais pas peut-être avion tɛ se ka jɔ fo ni fɛn bɛ yen nɔ comment on dit piste ou bien mais hélicoptère u ka se ka pour que u ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ u ka avion jɔ Mɛnaka yɛrɛ ani Andrambukan la frontière entre le Mali et le Niger bɛɛ b'a dɔn bi bɛɛ b'a dɔn ko bi il y a la base française à Walam à Walam à Filingue an ka yɔrɔ fɛn fɛn min ye frontière avec le Niger France y'a ka base bɛɛ bila yen nɔ ayiwa an dun k'i b'i to Andrambukan ka taa Sine Godrar et le Niger c'est comme ka bɔ yan ka se Goudron ma donc il faut sécuriser il faut essayer de mettre un canon militaire frontière bɛɛ la parce que le désert est vaste o dun ye temps di mɔgɔ jugu ma ils ont pris le temps sans joli lakandala mɔgɔw tɛ yen nɔ donc mɔgɔ ninnu sigira u ye yɔrɔ dɔn kosɛbɛ u bɛ yɔrɔ maîtriser u bɛ sira dɔn u ye sira bɛɛ bɔ n'i bɔra ni sira nin ye u b'i contourner u bɛ sira dɔn u bɛ sira dɔn o de kama appel lancé ko mɔgɔw ko gɛrɛ dugubaw la u k'u parce que a sɛgɛnna a ye dɔ kɛ il peut venir dormir à Bamako général joli de bɛ Bamako dalen de don général joli de bɛ yen nɔ c'est vrai vous avez prêté serment fɔlɔ guerre tɛ nɔ mais bi ala ye Mali jarabi ni sɛgɛn ye a y'o ka tiri dɔn bɛɛ ka taa kɛlɛyɔrɔ la o bɛɛ ka taa o parce que bi ala fɛn de don ala de nin lase Mali ma Mali binna dingɛ kɔnɔ Mali janfara a ye taa kɛlɛyɔrɔ la ale tɛ se k'a ka mɔgɔw bila ka na a da Bamako yan du b'a bolo yan denmisɛnninw b'a bolo a muso b'a bolo a bɛ se ka san 1 kɛ ɲɛmɛ du kan san 1 a ɲɛmɛ da a musow kan a ɲɛmɛ da denw kan ne de y'o f'i ye bi san 1 a ɲɛ tɛ da a musow kan a ɲɛ tɛ da denw kan a bɛ kɛlɛyɔrɔ la a b'a fɔ mɔgɔw ka gɛrɛ pour que baara ka nɔgɔya a bolo parce que a ye jamana kanu ko a tɛ foyi dilan ni jamana ko place dira a ma yan bureau dira a ma yan ko k'ale tɛ bureau mɔgɔ ye k'ale tɛ bureau mɔgɔ a tɛ bureau fɔ bureau ka to mɔgɔ kalilen bolo ale bɛ taa terrain de kan parce que a ɲɛ bɛ fɛn min la n'a ma taa terrain kan a maloya ka bɔ Mali ma il a prêté serment kɛlɛ de kama donc ale tɛ se ka na i da bureau kɔnɔ k'a fɔ ko ale ye général k'i da ou bien ale ka taa ambassade la il n'est pas fait pour ça il est fait pour le territoire terrain comme o de appel ni ye mɔgɔw y'a minɛ ka yɛlɛma ka ko a bɛ ka panique dɔ kɛ ni fɛn bɛ na le tɛ fɛn min kɔrɔ i ɲɛ bɛ jugu cayali kan mɔgɔ ninnu sɔn
très formé ni janfa depuis ala ya Mali da ni ɲɔgɔn janfa Mali kelen tɛ s'a kɔrɔ Mali kelen tɛ s'a kɔrɔ n'a ko mɔgɔ ma y'o gɛrɛ ka baara nɔgɔya soldats ma ma basi ma yɔrɔ mais dɔw y'a ta mɔgɔ ju kelen y'a ta ka yɛlɛma u b'a fɔ a bolila ale bɛ ka panique an yɛrɛ min b'a fɔ mɔgɔ ka yɛlɛma u b'a fɔ qu'on sème la panique pourquoi on ne fait pas la panique jɔn de bɛ ka sa ko an ka mɔgɔw de bɛ ka sa an ka mɔgɔw de bɛ ka sa n'i ka mɔgɔ bɛ sa i b'a fɔ ko a y'aw gɛrɛ ka na ne la de ne bɛ se k'aw sauver yɔrɔ min mais kuma bɛɛ fɔra mais a tɔ bɛ ala de bolo. mais madame une question sisan e ni kuma nin bɛ fɔ frontière Niger Mali bon l'armée française au bord de l'Utara, mais de vous à nous, armée française volée, territoire, est-ce qu'il y a vraiment là, à toi, tu as gagné la catastrophe? Il faut pas donc aujourd'hui, béba de faire même le problème là, c'est tout le Sahel. Béba donc depuis Kadhafi bin Adoumi Kanabi, Sahel te la fait halbi. Fais mieux Kadhafi bin, donne de Kadhafi bin. Français Europe allez-y, on va vous donner chez nous. On a un ko ambena Kadhafi ambena Azawa Dauma. On a hakliyelma ke mola ka kuma fufu moyi ka galon tiga mo ko eta Kadhafi ambena Kadhafi benabi amba Azawa Dauma mo kom to be no makala o te fendo u girigir na kana u yemal faduma ayena baba ayena Azawadi nyini Azawadi te se ka soro Azawadi no bi Azawadi te no sini. Donc madame, c'est-à-dire si on a bien compris et les chouna c'est-à-dire que Azawadi coure c'est un peu caché ate mo shikana dana ya te na kefana atena ke ni ya Azawadi be ke peut-être foni malien be da ko kan tege ko faga odun aka galende Azawadi tembi Azawadi no sini mɔgɔ min b'a miiri ko Azawadi bɛ yen nɔ Azawadi tɛ sɔn fo lahara Mali ye indivisible a fɔra sɔrɔ fɛn min bɛ se ka f'u ye u ka segin ka na ni mɔgɔ min ta n filila an tɛ segin k'o de ka jugu u ka na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka jamana don parce que c'est leur plein droit n'a fɔra ils ont fait la rébellion c'est leur plein droit mais moi j'aimerais u tun ka revendiquer par le dialogue a tout cas kuma ye a kana kɛ ni mugu ci ye a kana kɛ ni marifa ci ye mais adamaden bi ala k'i kisi mɔgɔ jugu la ala k'i kisi mɔgɔ jugu la n'a jɔra i ko dɔrɔn i b'a fili n'u tun y'a revendiquer ni sortie ye ka ville morte ninnu kɛ ka kɛ marche ye parce que hali ni ye marifa kɛmɛ tan a laban aw bɛna sigi tan fo ka bɛn de bɛ kuma bɛɛ ban fo ka bɛn de bɛ kuma bɛɛ b'a dɔn ko depuis Mali ye indépendance ta hali bi le nord a été laissé à aimer. Fɛn kelen de don ne bɛ se k'a fɔ ye hali Kulukɔrɔ ma développé ne filɛ sɛbɛnni kɔrɔ kana digila yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ courant tɛ yen nɔ donc cette mauvaise gouvernance a ma Kidali dɔrɔn frappé bien Menaka Mali bɛɛ k'a yɛrɛ ni kay ka den tɛ yen nɔ min ye baara kɛ n'u fanga ye kay tɛ jɔ o kay ka den de ye fɛnkɛ dɔn il faut qu'an ka mɔgɔw k'a dɔn cette mauvaise gouvernance ça joue sur tous les Mali ça joue sur tous les Mali hali Kulukɔrɔ min filɛ nin ye min de bɛ Kulukɔrɔ c'est à 50 km de Bamako mais ne sans de Kulukɔrɔ je ne vis rien je n'ai rien vu faut te Kulukɔrɔ ba ben faut te d'accord bon ça dans la tourée fait madame ningali kelen fana be voilà c'est dit groupe Moubeni en Kelelani comme les touristes et GSU mais qui sont ces gens là est-ce que Maliens noir Nefa oui je vais te dire aujourd'hui fais moi même kan kelen mo sugu be bula mo sugu be de bula Malien den do bula ani mo wéré il y a quand même une main invisible mo sugu de bula mo c'était la fo parce que dum sonu ye wati min ki te barala mo ye wati min ki anga le pays le nord ye wati min ki la qualité no u do na mo la ko benu hakli bonya wonda eni ala adama de min be se ka min be kalu kelen ye ke ima keme fly nyela ni mo na galon tige kana wa keme dima i ko to mo min ko mo bala ko mo de be mo la ko mo ni segende mo la futi bolo kadika de mbama ni mo do nana ki fe ka fo karsa a ho ni mene abatani e jona donc o de ma fenge ni tele mo su be de bala o de kama amuso ambe ka sensibilisation ko so be andewi ka to ko kuma ni dem sono yi on a fait mena ka sanzar pour que mo ka don ko anga kuma ni dem sono yi anga laje ka dem sono sensibiliser ou kana son mo no katano yi mais adama de ni ko ngi mine dampe bo bila
sɛgɛn bɛ mɔgɔ bila danpe i ka danpe bɔ b'i la dɛ o de kɛra ma ti nɛgɛ bamanankan ka gɛlɛn an se débrouille kɔngɔ bɛ danpe bɔ mɔgɔ la danbe a faamuya voilà kɔngɔ bɛ danpe bɔ mɔgɔ la i y'a faamu kɔngɔ bɛ danpe bɔ mɔgɔ la u k'a dɔn fana je lance un appel encore je lance un appel aux autorités le désert est très vaste u ka frontière u k'u sécuriser u k'u sécuriser donc quand le camp d'Andramboukar qui a été fermé depuis autant de Micro-Kane, au camp l'a wili. Le général Micro-Kane, le général Salif, il était le commandant du camp de Menaka. Au camp Kadaïle, Jona. Au camp, où quoi qu'on le câble, quand Andramboukar camp d'aïle. D'accord. Nous va faire. Angana binka boni. Au camp d'aïle, Jona. D'accord. Ok. Bokar, un message bien reçu. Vraiment, Madame Amakala Nyona, parce que Bichouna, parce que bel ou bien. Très. Amena Fanfé. Aka pro, comme il y a beaucoup de fois, pro gouvernemental. Voilà. Mais on y autorité tchébi. Voilà qu'un groupe. Comment ça est? En réalité, ni yo ni ngali jaranye. Même il faut y en avoir. Façon d'igna, ou de bateau, avec un sisi. Façon d'igna de bekato, avec un dija, parce que comme je l'ai su bien dit, t'as un jamana ngo, antiolo dans façon ngo. Donc n'ayant façon twin, fadon bolo, amena ki chokoji, ametami. 2012 en Ghana, en Bora Gao, Meneka, Kidal, en Bola Kana, Anda Sevare. Billahi Nize, Sénégal, Ante Sénégal, Sénégal. Ameteme. Billahi, Ameko Kojiti. Alakanoke. Non, continue ça. Ça veut dire que Knye. Ayato, Alakama, Anga Knye Funyonyana. Jamana Segena, Anyanina. Mayo Segena, Unyanina, Galobolo. Parce que Ante Sénégal, Knye Funyonye. Jamana, ça veut dire, comme je le dis, tous les pro-gouvernementaux, hein? Bah, même fini aujourd'hui, c'est-à-dire façon d'igna de Bekato Halibi, ou Koudjidja. Parce que Yoromina, il façon il fera baigner, il façon Kadjo. Non, façon quel niemo de Bekanyini qui joue chromatique. Ni façon d'igna, il sait Kadjo Touni. Il sait Kadjo. Prenons le cas, par exemple, Dana Amasoko. Maintenant, Goudomi, Borotoye Shuna. Moro Bala, Dana Amasoko, Borami. Damana Amasoko, Bora, c'est ma frère de là. Et surtout là-bas, il faut qu'on s'en aille dans notre net d'Amakala. Le Dana Amasoko a quitté de la CMFR 2. Et surtout là-bas, Hanif Bianflen et Yoromina, avec Kumayomina. Officiellement, il est le commandant de la zone de Mopti de la CMFR 2. Il est Idemi Wolo, Kalabe, Kasra Dako, Anaka Chiabe, Atna Sekataki Temilao, Beto Ikodo. C'est-à-dire, Gundoredou. C'est une parenthèse que je voulais ouvrir pour vous dire que Niyata Dana Amasoko ka centre là. Katabla SMFR 2 et Gatiao. Appela Djelembe Mina Bibina. Faso Denya Nyuma. Ubeka Ode Djukurma Tinti. Note on y façon Nyama Ote. Parce que façon Nyama. On est armé Vignon Kalamako. L'armée c'est nous d'abord. Parce que Niya ye Halibi armée B. C'est parce que Halibi n'est pas de faux. En bonne façon de quoi. Si nous ne pour claquer la porte contre Tara, toi tu penses qu'il y aura un camp à gars encore? Nous devons gagner Mindo Golendo là. Nous devons gagner Mindo. Hein? Nous ne voulons pas qu'elle ait. Nous ne voulons pas Ok. Ben, il faut parler. Parce que question de problème avec une là, vas-y. Bibina. Ambeka Tagamanyonko, mais Fadeya Sougoudobi, qui ne dit pas son nom. Au Fadeya, attends, fait la fête. Mais l'armée régulière a beau yoro de là. Comment il paye nous dit? Fadeya Sougou. Bien, à Fadeya m'a fini là. Voilà, il va le Cameroun.
ba nyango ouais. ko k'ale ɲɛ kelen ci walasa karisa ɲɛ fila ka ci o de ye an ka armée ta ye a fɔra ko DDR bɛ na kɛ intégration bɛ na kɛ i y'a faamu o ɲɛngoya o de bɛ yen parce que n donna n ye classe 2013 ye n ye classe 93 ye n ye classe 96 ye n nana n ma se ka taa ɲɛ bi nin min nana a bɛ taa ne ɲɛ o fadenya bɛ yen o de ye gɛlɛyaba yɛrɛ yɛrɛ min bɛ yen. mais est-ce que o ka gɛlɛya yɛrɛ parce que. o man ka kɛ gɛlɛya ye o parce que a man ka kɛ gɛlɛya ye o parce que e ye san joli kɛ i bɛ ka sara ta i fa b'a f'i ɲɛna kana sa kɔrɔnfɛ kɛlɛ la bon ne min nana ka na nin di n faso ye ne ni ye kɛlɛ ye wa hein la preuve est que maintenant min f'i ɲɛna courant ce mois là en filɛ nin mois de novembre na j'ai perdu une trentaine d'éléments faso kunkɔrɔ aw ka groupe kɔnɔna na. oui la dernière est l'un des éléments que je formais moi-même personnellement le nommé comme commandant de base dans le Gabero et depuis qu'il a été installé il s'est installé dans le Gabero plus précisément à Kobe où pour traverser pour arriver à Songo c'est des mines. C'est là où il y avait le poste de mine de chaque semaine. Les braquages. Quand je le dis, va installer ton poste à Kobe. Il a installé. Amin Joli Dali Saraka à Djora. Attaqué Bana Saraka. Il kumbe wili ika moto la ibe ta ansongi bika chinya na bibe seikana. Ute sarao. Chauffeur ni paranto mo no beteme ni passager o ludebe ni min sera ka keme fla ni min sera ka keme na nduma o be balo no de poster ingam mais ne pas rom dans 600 j'arrive récemment il a attaqué Dokera il est resté là-dedans il est resté là-dedans les enfants qui sont restés on lui fait la base on lui fait la poster will ka boy poster will la ka boy le surlendemain où il y a dame comme bleu attaqué où il y a eu des morts d'hommes il y a eu un convoyeur un enfant de 3 mois et sa maman ont été tués sur la route là. Pourquoi le FAMA n'a pas installé un poste automatiquement là-bas? Ok, Bogar, je pense que M. Touré est commande de fort. Si ça, on m'avait qu'à un fort. Si ça, comme il y a un impronouche. Mais ne commande de Bora 600, il faut désarmer ces milices. Payer comme 600 parce que c'est le désordre. Est-ce que au Moufoni, est-ce que l'organisation est là? C'est la question est posée quoi? La question est posée, ça fait rire. Parce que ceux qui disent c'est le désordre, vous savez, Kader Mignafo, que ça soit Kader. Non. Je dis c'est moi, c'est ça langue de bois, s'il te plaît. Non, s'il te plaît, arrête. Mais encore demande de nous. Vas-y. Encore demande de nous. D'accord. Il faut pas. Ouais. Kader Mignafo, si Kader partait à Gao, on a un élément de Kader sécurisé. Il ça faisait ses campagnes, on a un élément de sécurisé. Quand la campagne qui a parlé là. Donc c'est-à-dire que si Kader partait, on devait sécuriser quand on fait un béquet. Bon, c'est ça. Donc, il faut il y a les maintenant, tu sais que nous on est fini now. Façon qu'on a, MMB il y a la façon, ni mis il est bien bon quoi. Attends, habitué malangolon de passer, habitué il y a la aïe. Récemment à Tara, ne Tara, ne bado debe frachuna, ne betachinga so une façon là. Betachinga so. Je préfère mourir chez moi digne que d'aller loger dans un hôtel ou que d'aller loger au pied à terre. À dignité béni. Parce que au beau faux, juste parce que comment on appelle le cadre de concertation. Même il finit dans Mali, dans C4, je m'excuse du terme, mais le Mali ne peut pas rester dans des petites organisations, associations bolo, ou même Mali qui est où ça quoi. Il faut que le gouvernement assume ses responsabilités. S'il ne peut pas, il dégage. D'accord. Parce que, j'arrive, je n'ai pas fini. Gouvernement Kato, à Kafoko, M5 qui m'aura au côté. Le M7, à quelle légitimité? Le M5 qui mandaté. Non, en Afro, qui a mandaté le M5? M5 qui a joué. C'est-à-dire que c'est des groupes d'hommes
minnu wulila u y'u ka dunun fo tile 2 et voilà. D'accord. Ok, donc olu de bɛ na Yerwaleto a été créé par la DGS française. Bon, le début wuli ka kuma sugu dɔ fɔ s'il te plaît ayi ne kuma de la non kana kuma tigɛ non s'il te plaît an bɛ ka fɛn dɔ ɲɛfɔ il y a des choses ça énerve de fois. Oui, mais moi si tu m'écoutes an bɛ ɲɔgɔn faamu en fonction des questions tu me réponds i y'a faamu Yerwalo quoi tout ça je viens j'arrive tu es là. Tu es responsable, chef de service de renseignement, de trucs. Il y a comme ça. Fin de au niveau du Nord. Il y a la sécurité qu'a fait. On va rentrer dans ça. C'est selon ta question, je réponds. Non, je vais, voilà, mais maintenant, j'arrive. Je vais te revenir encore. Il y a bon, c'est ça. Hein? Je m'excuse à Touré. Ok? Hein? Voilà. Je réponds selon ta question. D'accord. On va aller du côté de Bogar. Tellement le débat est intéressant. Moi, je pense que Malion Makobe. Information donc m'a fait qu'à profiter qu'à faire téléphone ou bien yafa en main parce que c'est très très important. C'est comme le dimanche passé quand on était avec les responsables de la presse, vraiment Maliens qu'on a fait chama sera, mais tous ceux qui sont là vraiment Maliens be famille chama sera là il y a vraiment ami à question qu'on fait bissouna il y a vraiment donc monsieur Alassane Maïga, toi tu es l'un des membres du cas de Menaka. Donc il y a une question que me pose RFA et puis c'est comme Mouloufo. Voilà, merci monsieur Bokele. Adei Magara Kmadoula. Comme il y a foka koro. Sécurité coin à abe sinsin fin local. Nere bolo Mali kanga politique de qui qu'on appelle la politique des frontières. Banca d'Amarola. Et aujourd'hui, aux politiques de frontières, il y a tout en yéré, qui est seben loquet. Il y a des positions là. Kavuko, il y a eu bientôt en frontière de la Niger. Il y aura le Bafoko Tabankort, le dernier village, la dernière commune avant le Niger. Cette commune est à 35 km environ du camp des bureaux rouges nigériens. Et à 90 km de Menaka. C'est Yoro Kambani. Ngoni Yoro. Au début, Danke, Mali, Niger. Où il y a Mali, Dougou Laban, Katseni, Niger. Au Dougou Niger, ou Kabere, ou Kabere Rouge Camp. À Tchang, il est mort qu'on appelle kilomètre, Bi Mougandour, Bissaba. Alors qu'il y a des Abe Menaka, Mingamaraka. C'est à 90 km. Au Hukum Kono, Ango Djamanama, avoir fait qu'il y a une politique de frontières développée. Parce qu'il y a des codes de canal, Nama Chouadon, à Daliban, sur le temps, il y a des papiers là-dedans. Kafou, Kanini, Fama fait, ou Kafereke, ou Kassé Kazoni, qui est zone militaire. Nous, il y a que zone militaire. Adam, le camp d'Andramoukan. Ça, il y a un Kalamo. Ça, le camp d'Andramoukan, ou Kala Widi. Post frontière au B, Tamalat ou Kala Widi. Mais il faut tant que nous avons, tant que nous frontières maglan. À la Chine, il y a parce que le fait, le point, c'est quoi? C'est que nous, glana, abatou, bambanchi d'obé, allo masran, obé malo. Parce que Kabo, tabankot, kataïbe, ta en son nom, fanfelare. Il y a un déliman. Un déliman, il est tout qu'on a badou. Kata jusqu'au Burkina. Bambaki Hakim Tumbala. Il y a des militaires Tumba attaqué au niveau qu'on appelle d'un déliman. Parce qu'un déliman, comme il qu'on appelle, c'est une forêt. Une forêt vraiment à tout qu'on a erdo. Nous sommes là sur Benalé. Depuis que ça fait, bon, tu n'as pas le donc on va tout faire qu'il y a un cassis. Donc mobile de ça va attaquer. Bon, Tabankort sera érigé en camp militaire, en zone militaire. Tous les camps modernes installés. André Boukan Tabi, Tamala Tabi. Tant que nous marquons, qu'à une frontière d'à peu près 300 à 400 km jusqu'en Libye, tant que nous marquons entre la fière. Parce que Niger n'est pas qu'à a faut que flamme nous béca en toro à Tchamamba pour une zone commune. Tabankort est encore revenu encore à Tabankort. Tabankort comme Tabankort n'a qu'à commune. Un de Sebini qui Kabla.
parce que tabankol ka korni menakaye tabankol ka korni menakaye mais le point c'est que c'est une population sédentaire où il fait un béquet en bas il fait un béquet kasi ka ou sendaka nyere papier sebe kala do pour ka sika ke commune ou yu kale ka fuko nyoro yin sika ke commune al domino considéré kanga statut ou kale ala ke mo parlanka parce que about tant que nous allons ma sécuriser en tant que héros sur Niger bolo et en Niger dans le chemin bi tant que on sait que développer ka tabankot ke andram kan tamlat fanfi nous tu vraiment des postes quand même frontiers tant que nous maglan en Niger par là ala sini manjabi al sini manjabi j'ai déposé il y a un dossier de la ministère de l'administration là il y a la Sentel ala sini manjabi ala sini manjabi alors qu'il a d'après bazo yo comment do fo stafula anga krefeni maba do comment do fo ka fo ko Mali surtout menaka tu mena attaquer ama fo ganzan 4 mai ka bi attaquer ama fo ganzan ama fo ganzan ni comment fait ko fait baladindi c'est ka ama fo ganzan abadon parce que tant que nous allons sécuriser en nyamo banko ba do ne be kamin fo galonté ou te mana fo ba do galonté tant que nous ma sécuriser ka bo libi fo en songo en berama surtout tabankot ne comme tabankot ma akachani sambinani autorité ma yunyana Oma autorité ma yunyana Mali nyamo ay ma yunyana préfecture ate tabankot sambinani akachana ma yunyana do bo sebengla chokodi mais kan obena menakadi pour que ambe awdi camara là pour que anga sekan la abuna di au moins vraiment nana anna dugu mamalo abesra ouais mo ko Niger tumbena nere 2021 mafli utu nana dona Niger ye anga jarma demi bi wolo la ni sabamne katanu ye Niger ala yaki ansara ka seben lado ani asor salif travailler tombé ou en demain avec les autorités nigériennes ou sera comme bi wolo la blakana bo sabaturain ka foko vraiment coûte me ka bambanci ba ni ay ube na aka furo kan ku seke c'est parce que vraiment afin de blalando donc c'est pour ça ya ñu fait ou ka politique de frontières développée va ani jamana fait danche bo kala vraiment ka seka vraiment kam moderne si aka changla fe no kera vraiment en belafia d'accord Bogar Emma Maïgataye donc ça dit que avec la CAFO c'est très suivi madame autorité au club Anna puis c'est très suivi ça y a cap ça mais la Berthe fait Berthe parce que beba don ni koni eba a raison kono et a fama bimi bla depuis 90 et a fama c'est pas sécurité fait nous là quoi mais c'est qu'à mou de fois qu'a fra to taka bon mbalamso ade kun sera kuma ma et puis nya kuma fi na ka koro je kele shiti se ka ban ka kongoto fando mo la captain bora odonga mus for Burkina Faso yo kuma kelende ka maloya bale re la ka yala kata bi ka fo parce que jamana fando deumbe sogo ere tout la bleu to bulo droni Mali en tant que ama relance économique donc en fa ka sabati ni kuma ni shi insécurité base bate biye ko ka jamana kila ko insécurité base ba biye muna bon là avec ya kuma tigé parce que en général il mena kuma dima en général quand on voit Bouakar tout le monde prend exemple sur le capitaine Traoré. Le capitaine Traoré ka kuma là il a dit parce que pour que moi ka famia il était dans un commandement à Djibou. Il a fait donc au rôle là, lui il a duré donc en tant que commandant de chef là-bas, il s'est promené partout. Donc argument mot avancé, Akara aller il a fait ça. Donc maintenant il veut dire quoi par là? Il veut dire quoi? Ni fait mon flâner Mali dala, mon Burkina dala. Il veut nous dire ça a été préparé en la capitale où est de Kono, dans la dirigeant ni. Parce que mago bokera jamana tobe muna fando fait ou nous délaisser là mais Mali tala am se ka fo
a bɛ ka toli de sinon k'a fɔ ko dɛmɛ tɛ ka taga kɔrɔn fɛ o tɛ dɛ mais n ye fɛn dɔ fɔ fɛn kɔnɔ n ko mauvaise gestion des ressources o de bɛ Mali autorités bolo mun kan ka di mun ma ka taa yɔrɔ mun na o tɛ d'o ma ka taa o yɔrɔ la mun kan ka kɛ mun ye o tɛ ko ye finalement an bɛɛ ta dira e ma e y'a tila 4 ye e yɛrɛ ye 3 sɔrɔ a la kɔfɛ an b'a jate minɛ an bɛ Bɔkari fana bila an bɛ Bɔkari fana bɛ taa ta ɲini ta ɲini de kɛra anw ta mauvaise gestion des ressources in an ka autorités bolo an ka problème in bɛɛ b'o de kɔnɔ sinon bi an kana galon tigɛ kɛlɛkɛminɛn ko kuma tɛ parce que malien an tɛ se k'o mɛn o Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan malien tɛ se k'a mɛn a tulo la k'an bɛ ka nin gɛlɛyaba in bɛɛ muɲu ko nin miliyari ninnu bɛ ka taa k'o bɛ ka don kɛlɛkɛminɛn de la ko a bɛ fɔ ko kɛlɛkɛminɛn ko de bɛ Mali la o a tɛ se ka faamuya malien den fɛ jamana fan si fɛ mais pourtant yɔrɔ minnu bɛ ka fɔ tantɔ plateau kan e tulo b'a la ne ma se e ma se parlons du Mali en général i mana taa jijeni gansan dɔrɔn k'a ta Goki frontière la ka na Nioro poste kelen Nioro Jema poste kelen Nioro Jema poste kelen Jema jijeni poste jijeni Kolokani poste Kolokani fɔ Kati poste l'étendue est très vaste mɔgɔ bɛ se k'i attaquer nin kelen-kelen bɛɛ kɔnɔ k'a boli k'a kunda Nara kan ou bien k'a boli k'a kunda yɔrɔ wɛrɛ kan a tigi foyi tɛ se ka kɛ Mali ka bon mais problème ye mun ye an bɛ yɔrɔ min na ko sisan yɛrɛ problème mun bɛ Mali ni insécurité tɔ la a tɛ se k'a fɔ bilen ko non k'an t'an tɛgɛ si nin siya in de ma ko de don centre ta la u bɛ taa fɔ ko filaw de don mais armée yɛrɛ déserteur joli bɛ yen minnu taara k'a fɔ ko olu kɛra dangatɔ ye armée kɔnɔ ma foyi sɔrɔ mais bi u bɛ mouvement ɲɛmɔgɔyaw la u mɛra Bamako kɔnɔ yan nɔ warimugu bɛ d'u ma u bɛ ɲɛmɔgɔyaw la mouvement na i bɛ kumaba fɔra su na kumaba jumɛn voilà e b'a dɔn ne b'a dɔn ne t'a dɔn dɛ voilà t'a dɔn ce sont ces gens ce sont ces problèmes le Mali est buté à ces problèmes parce que jamana tɛ jamanadenw dusukun na mun bɛ jamanaden caman dusukun na bi ne yɛrɛ bɛ kɛ ne bɛ mun sɔrɔ nin ko in ne bɛ mun place sɔrɔ a kɔnɔ ne bɛ na mun tɔgɔ sɔrɔ a kɔnɔ kɛlɛ tɛ se ka ban o la o diɲɛ joli conférence joli kɛra Mali ta in na flamme de la paix bɛɛ kɛra yan nɔ ka fɛn bɛɛ kɛ mais mun de y'a to don o don minnu mana 13 ans sɔrɔ 2022 na olu bɛ taa se 16-18 ans ma olu bɛ kɛ groupe kura ye tuguni k'a fɔ ko ka ko relancer parce que ɲ'o f'i ɲɛna i ka plateau kan plaît bɛ ka ko de ma a tɛ ka traiter a bɛ ka ko de a tɛ ka traiter et est-ce traiteli a bɛ Mali dirigeants yɛrɛ arranger wa que ça soit la classe politique ou que ça soit les militaires même les mouvements qui sont avec l'armée malienne est-ce que ala banni bɛ olu yɛrɛ arranger a mon collègue est là an n'an ko sans tabou don n y'a fɔ ala ale yɛrɛ ɲɛna est-ce que olu yɛrɛ ka nin depuis Ganakoye bɛ créé la don min na n'ale Ganakoye yɛlɛma o de ye mais il a vu l'injustice qui a été faite à l'époque au mouvement kuraw créé sisan u y'a dɔw kan k'u sen da yɔrɔ min na donc n'i y'o jate ni jamana ko kɛra ten tɔ dɔw ɲugun bɛ d'u yɛrɛ la kɛ a ye DDR ta fɔ mais ni DDR ko n y'a fɔ plateau kan an ka débat dɔ la n ko he ni mɔgɔ bɛ yɛrɛ bolo a d'ale ma n k'a b'a don baara la parce que ni fonction publique la n'a ma passé o b'a ta ka taa don DDR la parce que tout le monde sait bel et bien que le financement n'est pas du Mali donc ni jamana kɛra taɲini ye insécurité in fana a nourilen de don koyi dɔw balo de b'a la minnu bɛ nord maîtriser olu bɛ ka nord ta de fɔ mais n'an ye cas général fɔ bi he ventre creux n'a point d'orgueil kɔngɔ bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la kana taa kɛlɛ banko kuma fɔ mɔgɔw bɛ ka don bandiya de kɔnɔ 82% ta Bayankara kɔnɔ kɛ est-ce que ta Farabugu histoire in lajɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ dɔw ma t'u jɔ k'a fɔ koro ko a ye fara mɔgɔ ninnu kan fɔlɔ parce que armée tɛ se ka fɛn kɛ fɔlɔ wa jamana yɛrɛ tɛ se ka fɛn kɛ fɔlɔ wa ne kelen ka taa talibedenw di mɔgɔ ma k'u endoctriner pendant plus de combien de moments combien de temps k'ulu ka segin tugun ko kana k'u fa ka kuma lamɛn ou bien k'u ka police kɛ ou bien sɔrɔsi kɛ jɔlen ka kuma lamɛn u b'a lamɛn cogo di merci mɔgɔ min bɛ k'u balo mɔgɔ min bɛ ka hakilina d'u kunkolo la
Et quand on va aller vers des facilités pareilles, comment il faut aller dans alpha la fois bi changement do kelen banjogo la a beye de nebe tamunke mba nyini ne ka a plein nettoyer dimin kana bonya jani nga boy ni mbora eno mu manana na ya jatasuma ka wula senga tige Mali de be ka tige le pays est pris en otage galon kan kala tika yini nga bahu. OK Bogar wati mudirama allez sera mais qu'est-ce qu'on va faire amener la table de Ronique Touré je sais que tu as ça fin de bilan et du cela tant que ni ma faut promettre la fin tu as 3 minutes avec moi pour OK bien bon maintenant on va faire merci. Mais j'aimerais juste dire que... tout le monde te regarde en tant que chef de service de renseignement. J'aimerais juste dire que... La solution bien... Comme je le dis, manque de volonté. Manque de volonté de la part, comme je l'ai dit ma soeur, de la part des mouvements signataires, de la part de l'État malien. C'est très important. Il va falloir que anga donc Mali yɛrɛ se ka ani najugu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. An ka gouvernement bɛ erreur ba min na n'u m'o dabila ka segin u kɔ a ɲɛ ma sɔrɔ fɔlɔ. Parce que aujourd'hui, comme je l'ai dit mon collègue tout de suite, k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka taa fɔ a ye taa fara ninnu kan fɔlɔ a tiɲɛ bɛ min. Ça veut dire que non, à mon c'est ce que ça veut dire. À mon entendement, c'est comme ça. Tant que à mon tableau je ne sais pas qui c'est, mais que la personne comprenne qu'il a commis la plus grosse erreur de l'histoire. Ni fait au fin il serait tenu pour responsable. OK. Vraiment, Touré, on te remercie beaucoup. Il y a Fama. Alassane Maïga, 3 minutes. Solution bien blanc. Bon, on connaît des solutions, mais il faut. C'est que procédure de DDR qu'a accéléré. À Kabang, tout de suite. On va faire un boulot au Cameroun. Vraiment, que la responsable, que l'État vraiment puisse, n'est-ce pas, jouer sa mission régalienne. Où les Kangamar femmes, où les Kangamar la Kana. Vraiment, mouvement quoi à Bekadabla. Ou kata système normal là, vraiment, banga bise quand il ressort. Tant que n'a marqué. Et la politique des frontières au cas développé. Tous les pays qu'on appelle, toutes les frontières du Mali au coup sécurisé, au cas canqué. Moi je crois que vraiment c'est la seule alternative. Donc on est connu comment là-bas oui. D'accord. Berthe. Bon, ne be mu fa solution na folo est ka don jamana chité qui ka sécurité be ke sous-traitance là. Québec qui be afo qui bi daga suno. Ne mouvement nous créer ame ka fɔ Bamako a ko k'u boyi dɛ mais n'i taara fɔ Bayangarakaw ni Korokaw ni Bangaskaw ko ka dana boyi ne bɔra ka taa Burukina sira fɛ n'i ko ka dana boyi u yɛrɛ b'a fina ko ka dana boyi a kuma tɛ se ka f'ulu ɲɛna parce que olu b'a dɔn n'o bɔra yen bi mɔgɔ tɛ sunɔgɔ olu ka duguw kɔnɔ mouvement ninnu a bɛ komi mission régalienne mun bɛ jamana armée bolo au sous-traitance de dira nous sans leur vouloir parce que ou wulila tellement que digi keru la ku ba ɲini k'u yɛrɛ ka u musow n'u denw n'u ka nafolow ka kisi cogo sɔrɔ a la olu yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn kan l'appétit vient en mangeant olu fana nana ye sisan banbagaciw bɛ u ta sɔrɔ la cogo min na État bɛ na an fana ta d'an ma DDR ka kɛ DDR a ka préciser ka ko nin bɛ kɛ DDR laban ye n'i ye marifa ta i ye jamana jugu ye DDR foyi tɛ kɛ rassemblement foyi tɛ kɛ bilen ko k'a fɔ ko fɛngɛ n'o sera ka kɛ minnu bɛ yen sisan n'i ye sira in minɛ e yɛrɛ b'a ye o jamana kanu de bɛ se ka kɛ n'o tɛ cɛkɔrɔba dɔw b'a la walayi maa tɛ tabali in kan u man kɔrɔ ni mun ye u kɛlen don ka marifaw ta u bɛ su ɲɛ la ni kari bɛ nalen u bɛ don da ni da k'a fɔ ko u bɛ ka kari kɔnɔna gete marifa gulonnen don kɛlɛ la ni i b'a fɛ an bɛ fɛ jamana nin ka bɔ nin kɔnɔ mais segin a kan nord dɔrɔn tɛ dɛ centre dɔrɔn tɛ dɛ il faut que la gouvernance
ça change wa gouvernance tɛ minnu b'an kunna dɛ maliden yɛrɛ de ka bɔ taɲini in kɔnɔ mouvement de bɛ créer don o don Mali kɔnɔ yan k'a fɔ fana ko mouvement de bɛ jamana diriger maga tɛ se ka kɛ tiɲɛ la maga tɛ se ka kɛ tiɲɛ la bɔ kelen ne dun delila ka sɛbɛnni dɔ kɛ k'a fɔ e ma n ko ni Mali n'an ye non n y'a ci n teri bɛɛ ma ni Mali bɛ ka taa tagabolo min kɔnɔ k'an ka to nin mouvement ko in kɔnɔ n ko don dɔ a fana bɛ k'a dama problème ye a bɛ k'a dama problème ye mun na ni mouvement ko don caman b'aw ka téléso in na cɛ si tɛ mɔgɔw labɔ fufalaki la Mali kɔnɔ ka tɛmɛ Serifu Usumani kan u bɛ bɔ ka tila ka t'u ka wari yɛrɛ de di politique mɔgɔ bɛ ji de sa ka chaise louer dɛ mais mɔgɔw bɛ bɔ de n'u ta yɛrɛ ka taa di Mali gouvernement chef de gouvernement don wa tɔn dɔ bɛ yan nɔ ko i ye politique to ou association ye k'i ka girin na sardine ye wa ko jama mun bɛ bɔ an kɔni kana dɔ wɛrɛ fɔ an bɛ jama mun ye mais est ce que olu b'a fɔ ko fɔ jagoya ko ka e ta k'e sigi ministère de la communication la wa mun de b'a to an bɛ ka jamana ta problème dɔ bɛ da kan ka tugu yɔrɔ min na an bɛ taa dɔ dayɛlɛ mɔgɔ damadɔni ta sɔrɔli dɔrɔn kama n'an ma bɔ ka nin solution ninnu de tirer au clair devant tout le monde Mali tɛ se ka avancer wa kɛlɛ in tɛ ban. D'accord. Madame, vraiment aujourd'hui, Bouakar, qu'on est sous Bédia, qui avait donc fitru de faire. Voilà, vraiment, Madame Maïga, qui a présenté Keneka. Donc aujourd'hui, RFS, solution BRM Bolo, voilà, en tant que présidente de la plateforme, c'est de quoi il y a format. Et puis, voilà, Gatia aussi, il y a format. Bon, il y a pas de franc, mais il y a bien nourri, il y a bien la canako, il y a donc, conclusion, solution BRM Bolo, ça. Solution min bɛ ne bolo adamadenw ka sabali mɔgɔw ka sabali u ka limaniya mɔgɔ tɛ kɛ foyi ni dakan tɛ mɔgɔw ka sabali taɲininaw cayara fɛn nin ko la Mali ko a tɛ mɔgɔw dusu la taɲininaw de bɛ yen nɔ mɔgɔw ka sabali ɲani ka girin-girin bɛ tɛgɛrɛ fɔ dɔw ye i ka tɛgɛrɛ fɔ i yɛrɛ ko ye mɔgɔw ka limaniya ka to Ala kɔ foyi tɛ Ala taabɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma to Ala kɔ i bɛ malo n'i y'a ye an bɛ nin sɛgɛn la hakɛ dɔrɔn de bɔra jamana la tan fantaw ka hakɛ dɔrɔn de bɔra mɔgɔw la tan hakɛ dɔrɔn foyi man lase nin na ni hakɛ ma ɲi dɛ mɔgɔ ka sabali an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an ka to an ka kɛwalew la an ka to an ka danpe kɔnɔ an ka danpe wɛrɛ kɛ danpe kɔnɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que kɛlɛ nafa foyi tɛ kɛlɛ la ni ɲimisa kɔ tɛ nafa foyi tɛ kɛlɛ la an ka an cɛsiri k'an ka armée comme il a dit on ne sous-traite pas sa sécurité la sécurité d'un pays mɔgɔ t'a sous-traiter mais ka sous-traiter o kɔrɔ ka sous-traiter ka kalifa dɔ ma jamana a ka sécurité a tɛ kalifa c'est comme i ni sisan i bɛ se k'i ni bɔ ka kalifa mɔgɔ ye wa ka kalifa mɔgɔ la barika ka gɛlɛn donc o de mɔgɔ an ka sécurité mɔgɔw ka limaniya mɔgɔw ka sɔn u ka to Ala kɔ u ka ɲɔgɔn minɛ ni n'an binna minnu b'an kun na bi kuma bɛ ka caya mais bɛɛ ka duwawu kɛ Ala kana Mali bi a da man di mɔgɔ si la bɛɛ bɛ fili n'i filila fana n tɛ sigi k'o de ma ɲi ni mɔgɔ bɛ kuma fɔ k'a mɛn mais k'a fɔ don o don mɔgɔ fɛn fɛn min nana n b'a fɔ ka firi ni cɛw bɛ to ka firi ka da Afrika de fɛ o ma ɲi jamana ma don o don fitinɛ jamana kɔnɔ don o don mɔgɔ bɛ cili la yɔrɔ kari nafa t'a la nin bɛ k'a fɔ M5 à quel droit n b'a fɔ monsieur Touré ye ko kɛ i bɛ lamɛn Mali monsieur Touré M5 a jɔyɔrɔ fi jamana ko la wallahi kuma kan ka di M5 ma wallahi M5 y'a jɔyɔrɔ fi mais cɛw de natara ka tila ka fɛn faso parce que mɔgɔ an bɛ wuli ɲɔgɔn nɔfɛ mais kɔfɛ ni nata bonyara an bɛ jɛnsɛ sinon bi n'i y'a ye aw ko Mali ko ni changement ni M5 ma kɛnɛ ta ni M5 tun ma bɔ ni M5 tun ma créer an tɛ se ni bi kɛnɛ kan M5 ye dɔ kɛ a bɛ lamɛn mɔgɔ wɛrɛ bɛ lamɛn ne b'a dɔn bɛɛ n'i ka hakilina ye monsieur n balimakɛ ne ka jɔn de don Torekɛ de don i y'a mɛn an ka to ɲɔgɔn kɔ i y'a faamuya o de ye ta ye an ka to ɲɔgɔn kɔ an ka sabali minnu b'an kun na an ka kuma n'u ye
u ka mɔgɔ ka kuma mɛn u kana nata d'accord u kana nata dɛ n'u natara wallahi n'u natara a banna d'accord Boubacar kɔrɔfɔ filɛ n b'a fɛ k'a yira monsieur Touré là la porte est ouverte nous sommes ensemble c'est pas aujourd'hui c'est ça mais demain il me m'aurait baissé qu'à faire, il y a femme. Donc, allez, donc ça veut dire que c'est la famille. Okay. Voilà, donc m'attendez moi, il y a femme. Voilà, donc là, voilà. Donc vraiment, Boubacar, pour donc abbé Madame Maïga, vraiment merci beaucoup Madame. Ani Woulé, il nana Keneka, Mbada, Tena da Bidroma, Dona Natala, donc Amini Woulé Mla Keneka. Notre Gaboy, mon colonel Touré, aujourd'hui chef de renseignement, voilà, vraiment, monsieur Touré, merci beaucoup, on est ensemble, il y a donc, monsieur Alassane Maïga, c'est la première fois, vraiment, moi je vous remercie, et vous voulez droit, il nana, Koulougouroni, il y a Kadjandoni, il y a Fama. Donc, monsieur Berthier, toujours présent, vraiment, merci beaucoup. Boubacar, faut le cas du Malougou, Kalassé, Libanon, Mami, sur la Kuma Kouché. Bokele o b'a fɔ bamanankan na ko cɛ t'anw bɛ i ni dɛgɛ o dɛgɛ mini cɛ i ta bɛ sɔn ka k'o la ji salasala ye o tiɲɛ donc o la an bɛ foli bila min y'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati nin na k'a fɔ k'u tulo garisigɛ kɛra nin de i y'a fɔ cogoya min na ala sɔnna ma n'u tɛna fara ɲɔgɔn na wagatiw ka ca don n'a nataw kɔnɔna na ni ala sɔnna ala ka sɛbɛya kɔnɔ an n'u na ɲɔgɔn sɔrɔ a tuguni. D'accord, donc vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mais an tɛ wuli vraiment comme diɲɛ sababu ye mun y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo an bɛ taa la direction générale de Cherifula à Bangoni mun ye la force tranquille Ousmane Sogré, monsieur le directeur Ambifo, nos boré, les ressources humaines, Amba Fanafo, la direction commerciale, Soumala Traoré, Ani Samake. Voilà, c'est Amadou Samake, Amba Alefo, commercial Ambou Bela Djelofo. Voilà, donc voilà, nous, Ani Silbe, Ani Tenamba Traoré, ou les ressources humaines. Nous, voilà, donc, Amena Bangoni Fengala. Morbabou, Mouye Bouya Kouloubali, donc responsable technique, Ambé Bouya Fo. Nous témoignons Kaboy, Mouye la pollution. Donc Mohamed Keita, le russe, Amba Alefo, Adama S Kouloubali Kafo, Mouye GMT, Moussa Bala Traoré Kafo. Nous Abou officiel, l'enfant de Lassa, Amba Alifanafo, l'ambora d'Amta Régi Kono, Mouye Régi Kamel Koron Nanbi, Mouye Chaga Kouloubali échappé. Et puis ani Koché Diara, Kafara Abouaka Traoré NB, Kalifanafo, ani Didi Bokoum, Moussa Famba, Abi Fanafo, Barou, Kalifanafo, Dia, ani Van, Kalebe, Kokunchani Joye, Kalipuni Samba Kouloubali, Diafoma, no Borani, commission Fenganoube, ani Badra Alousi, Aydra, Kalifanafo, on a parlé de la mission Gaboy. Anga Moussoroba, Douobe Jabira, Assa Sempara qu'il faut, Pamina Soumono qui Fanafo. Moi, Amlata Sempara, Côte d'Ivoire, Djemala Konotene qui Fanafo, Amanina de Go, Aydra Kafo, Nasrifi Kuate qui Fanafo, Ani Madame Touré, Djenama Konate, Mayabou Areda, Ofo, Go Aydra Kalifanafo, Nabore, Amessi Kana, Mouye, la police des Egois. Voilà, l'adjudant. Abdul Karim Bagaygo, Ambafo, Ani, Zewa commissaire, Amaninako. Nous, pour la Cabodron, Amsaka, Almami Traoré, Côte d'Ivoire. Draman Traoré, Barma Placira Kafo, Mouye, OMT, Barmaka Ka Yelende, Yafoma, Ouma Malami Traoré Kafo. Kakuncheni Joy, Ousmane Sherif Madan Aydra. Mot de foi, Mouanyana, Nakuma Kelendo, Alaka Trochi, Ani Maka Trochi, Kelente. Donc Aydra alaka trochido donc albi ambe doke anaka dimay alaka akmibadi ampema donc vraiment nalama bashike dimanche wore ani invité woro amna nyosro ni kenembelebele nika merci beaucoup akambe merci.